invité. Ne te fara yambe. Ngo Nabila Issa ala ye amu sula wuli. Ba sura ala yo sababu fara di Assimi ma ka sula wuli. Te problème. Maintenant bi l'heure est à la réconciliation. Ni ngara sura coup d'état dia. Non, ça c'est on appelle ça processus de redressement. Coup d'état. Non, c'est un processus de redressement. A ye taabolo dɔ ye i ko premier ministre ni tubabuw ka kuma do k'a bɛ komi limɔgɔ min bɛ so wotoro la limɔgɔ mana i pan a b'i sigi so kan a b'i pan a b'i sigi so bolila n'i y'ale yɛrɛ ɲininka n'ale tɛ so tɛ taa an ka premier ministre in bɛ a bɛ se ko caman na dɛ ne ko n ko c'est la mouche du coche ma tigre ye jakumadenninw fana waralama bɛ yen fana bɛ yen a bɛ f'u ma yɛrɛ chat tigre mais ni yɛrɛ tɛ chat ye fɔlɔ nin ye chaton tigre de jakumaden waralama c'est tout an ka farata aw kana tigiri ko tɛ Mali ɲɛnabɔ a kana dan ka kɛ tigiri a tɛ Mali ne bɛ se ka fɛn dɔ fɔ e ye n y'a ye ka filimu ye n m'a yɔrɔ wɛrɛ dɛ n y'a ye Faransi tubabu dɔ de y'a yira Burkinabéw ka général mun bɛ yen n'a bɛ ka juge sisan Jendere ɲɛ b'a la a bɛ jigin ni avion ye siɲɛ 2 Mali nord la u bɛ ka marifa décharger ka kɛ pick-up kɔnɔ Gilbert Jendere yɛrɛ ɲa y'a filimu ye olu b'a feere o kɛra Blaise ka waati la n y'a filimu ye Faransi tubabu de y'a bɔ ka yira n na. An balima 23 min sara, il y avait un camarade très militant, le camarade Fall. Assato, son dernier message, vous savez c'était quoi? Assato est kumakan laban min fɔ, est-ce que aw b'a dɔn kumakan laban in kun ye jumɛn ye? Ko marifa bali fila ale la, ko ale ta banna, ko nka k'an kana kɛlɛ in janfa, k'an ka continuer. Ne hakili la accord d'Alger signera a signa waati jan an y'a fɔ ko fɛn fɛn tun bɛ yen accord ni fɛn kɔnɔ an b'o fana an b'o kelen an b'o miiriya kelen an y'a fɔ an ni ninnu k'an sigi maliyɛnw de don an k'an sigi an k'a lajɛ an bɛ se ka accord ni appliquer cogoya min na teliya la pour que jamana ka lasabati kɛlɛ ninnu ka taa bon ne kɔni hakili la n'i ye sema kɔnɔna jateminɛ ani plateforme ani groupe signataires olu kɔnɔna na dɔw tun y'a fɔ o la ko ka taa ni indépendance ye mais olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan maintenant accord kɔnɔna na jamana tilali ko ma fɛn caman fɔra mais jamana tilali ta je pense que ani minnu ye accord signé bɛɛ b'i yɛrɛ ye accord min kɔnɔna na maintenant gɛlɛya min bɛ accord application na an bɛ solution ɲini o de la k'o régler ka avancer. non ne ye san 3 kɛ ministère la ɲɔgɔn ye siɲɛ 2 conseil des ministres kɔfɛ siɲɛ 2 san 3 jamana dossier bɛ yen an sigira. Tahitila c'est le tigre en papier. Tigre ye mun ye bamanankan na. Mana jara tɛ ya. Jaramangana min don, jaramangana papier lama de don. N'i ye a jɔlen a bɛ k'i ɲɛna ko jaramangana yɛrɛ don k'a sɔrɔ a papier lama de don. I bɛ s'o ma dɔrɔn i b'o minɛ k'o fara k'o fili. I ye n faamuya dɛ. O tɛ se ka mɔgɔ dun, o tɛ se ka foyi kɛ mɔgɔ la. An ka jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi a tɔgɔ lakanabaliya de marifa minnu sannen bɛ ka di u ma jamana kɔnɔdenw fɛ a dabɔlen bɛ jamana kɔnɔdenw ka lakana de fɛ a ma dabɔ k'a fɔ ko a marifa in ta k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o hokumu kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ u ka segin u ka mission na u ka baara la jamana kɔnɔdenw u y'u kalekan ye mun ye u kalekan ye mun ye u ka segin o ma u ka u janto jamana lakana na parce que ni ko bɛ yen bi o y'o de ni gɛlɛya bɛ yen bi o y'o ye an bɛ mun laɲini bi o y'o de an ka finilamɔgɔw fɛ u k'u sen bɔ fanga ko la minnu ye ni ko ninnu organiser olu dɛmɛbaga k'u ka kelen faamuya ni maliyɛnw jɛra ni an bɛnna min kan k'o bɛ kɛ o de ka ɲi Mali ma mais ni y'a fɔ k'u bɛ fanga minɛ cogo dɔ la k'a k'u ta ye a b'an bolo an t'a bila minnu bɛ munumunu na u kɛrɛfɛ olu tɛ yɛlɛma nɔfɛ koyi olu tɛ yɛlɛma nɔfɛ an minnu y'a kɛlɛ kɛ ani maliyɛn wɛrɛ an ko yɛlɛma min ka don jamana kɔnɔ minnu nana ka na nin tɛgɛrɛ fɔ in kɛ olu ye jamana yɛlɛmani fɛ koyi u b'a fɛ de u bɛ position minnu na position in ka to u bolo u bɛ se ka continuer k'u ka kow kɛ a cogo la cogo min na o de ka d'u ye. Ne ma ɲumanya la kɔngɔ bɛna faga minɔgɔ bɛna faga an se ka yɛrɛ fura an ka dɔgɔtɔrɔso la yan an denw tɛ ka wuli an ka dɔgɔtɔrɔso la k'a ni bana ma bila a la fura min fɛ fura périmés don dumuni min fɛ dumuni périmés don nkalon bɛ tigɛ à tous les niveaux il y a 3 catégories de Maliens tu es excessivement riche tu es excessivement pauvre ou bien tu es excessivement escroc. La hawla wala quwwata illa billah. Moi je n'ai pas été à l'école ni anglais ni français mais je m'ai toujours dit que je suis intelligent. Kala ani kodo o tɛ kelen a fɔra ko kɛlɛkɛminɛn t'an ka sɔrɔdasi bolo i bɛ ka nale a ye kɛlɛkɛminɛn san k'a d'u ma fo u tɛ se ka a bɛɛ utiliser avion tan ni kɛlɛ ani avion combat olu de ko k'u sanna o kɛra dɔrɔn jugu maloyara
jugu sirana Ibrahim o ka kɛ kalon ye o ka kɛ nɛgɛso kana sa o ka kɛ wotoronin ye katakatani o tɛ se ka boli mais est ce que i bɛ ka kan ka t'o fɔ duna fantan naani ko avion minnu b'an bolo ko traité t'u la est ce que Karimu kan ka t'o fɔ vis-à-vis ɲɛŋwɛ o ye jɛmukan ye min bɛ kuma di maa lafaamuyalenbaw ma jamana ɲɛtaa kan a bɛ sigi aw ye dimanche o dimanche k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa bila 23 la vis-à-vis ɲɛŋwɛ tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o fara ka ca tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ pise fɛn min ye ka foli ni tanuni ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma su in na fɛn min ye bi babu ye a bɛna boli fɛn minnu kan o de ye faransi y'a yira k'a fɔ ko Barkhane ko a bɛna yɛlɛma ka kɛ takuba ye dɔ bɛna bɔ u ka wolomasiri tabaw la anw ka jamanaw olu kɔnɔla la yan nɔ i b'a ye k'a fɔ faransi président kelen a ye a yira fɛnɛ ko faransi ka base minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko o basew olu bɛna bɔ yan ni ka taa Niger jamana o kɔnɔla la Premier ministre Choguel Kogala Maïga ale ko accord bɛ appliqué ko ka an b'a appliqué ni kekuya ye Faransi ani anw ka jamana cɛ koɲɛw lakanaliko tasira fɛ ninnu de bɛna kɛ barodakun ye minnu bɛna walawala su in na vis-à-vis ɲɛŋwɛ a kɛnɛ kan Jacques Sidibe nɛgɛ karafe b'e bolo i tɔgɔma ale ye plateau labɛn Moussa Mariko le réalisateur ale bɛ ja ta k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ Mamadou Touré a bi yan ɲɛma an bɛ foli ni tanuni k'o las'a ma ale kɛn bɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi Burama Jalo Mas kuma bara su in na an ye wele bila jɛkulu fila ma jɛkulu fila u bɛɛ ye maa fila bɔ i b'a ye k'a fɔ a jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ a bɛ taa Maliko ta fan fɛ kuma dɔw la hakilinaw olu bɛ ɲɔgɔn jɛ o fana de b'a ko ja an n'a lajɛ bi n'a y'a sɔrɔ juru kun sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilinaw ko olu lajɛ Jibril Diallo empereur ale bɛ AESO kɔnɔla la Empire Siège d'Or i ni su an b'a ni su somaw bɛ di basi foyi tɛ yen folikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin lamɛnbaaw ma Masi yani n ka lamɛnbaaw fo nin tɛ kɛnɛ gansan ye parce que kumatigi bɛ kɛnɛ kan donc an bɛ jɛ ɲini kumatigiw fɛ u ka kuma d'an ma fɔlɔ tabarikala n'o ye Sidiki Kuyate ye tabarikala n'olu ye kuma di anw ma n'anw y'olu ye anw kan ka olu jansa siga t'a la wa ne b'a jansa ni fɛn ye fɛn min n'i y'a dɔn o tigiya la fɛn min n'i y'a dɔn o kɛlɛ la n'o ye Maliko kɛlɛ ye siga t'a la donc n b'a fɔ a ɲɛna ko Mali mana kan bɔ ɲɛta kɛlɛ bando an bɛɛ ka cɛsiri ka layidu timɛ sohaju ŋaniya kelen farafina kelenya jugu mana kun bɔ kɔnɔna o kɛnɛma bɛɛ ka wuli k'i jɔ saya ka fusa malo ye farafina faso Mali jɔnjɔn in ko hɔrɔnya bɛrɛ farafina na faso Mali kɛlɛ in ko kelenya kɛlɛ Mali tile bɛ bi Mali tile bɛ sini jigiya foro ko cira kayira denw hakiliw latigɛra pewu pewu tabarikala merci beaucoup donkan tɛ tɛmɛnin kan siga t'a la professeur Sogore e fana bɛ Empire Siège d'Or kɔnɔla la folikan jumɛn b'i bolo Mas i ni su a diyara n ye an ka foli bi an lamɛnbaa cɛ n'a muso ye maliden ɲuman bɛɛ ka hɛrɛ fo ka Peace FM fo a ka cɛsiri la jamanajɔ la o kɔfɛ ka Kuyate fo ka honorable Jara fo ka empereur yɛrɛ fo n'o ye Empire Siège d'Or empereur ye Mas weleli diyara n ye kojugu tabarikala an b'i yɛrɛ fo la o diyara n ye kosɛbɛ merci bien voilà
Yɛrɛwolo debout sur le rempart Sidiki Kuyate a tun bɛ taama la Kayikaw fɛ yen a nana hali a ma donu jigin donu b'a bolo yan a ma se so yɛrɛ fɔlɔ a y'i tilen yan Kuyate. Ma sini sɛ ma sɛnɛ fo an bɛ empereur fo tabarikala a ye nin kumakan min sarala ɲɔgɔn kan sisan n'o ye faso kundɔngili ye n'Ala ka jɛ an b'a ɲini an ka cellule de communication fɛ u ka nin yɔrɔ dɔrɔn tigɛ awɔ u ka nin dilan cogo la an bɛ nin cari diɲɛ fan bɛɛ fɛ tabarikala parce que empereur ta fɔcogo ni caman ta fɔcogo tɛ kelen ye siga t'a la donc o b'a yira k'a fɔ ale y'a sɛbɛn d'a ma kosɛbɛ n'Ala sɔnna an bɛna nin fɛnɛ kɛ ka diɲɛ jansa ni Ala sɔnna a ma ka maliyɛn den ɲuman bɛɛ jansa ni Ala sɔnna Maso bɔlen kɔfɛ n bɛ n kɔrɔkɛ fo ni Umar Cɛfi Mariko ye siga t'a la n'a y'a fo an bɛ Peace FM a lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan u folen kɔ an bɛ Empire a tɔnden bɛɛ o ni Yɛrɛwolo tɔnden bɛɛ lajɛlen mais ma sen tɛna bɔ foli la fo n ka foli belebele bila ka taa Kayi cɛw ani musow b'a dɔn Kayi jara dɛ Mas ja n dɔnnen don Kayi ka tɛmɛ Bamakɔ kan o kɔni o wajibi ye o wajibi ye Mas Kayi kunbɛli kɛra Mas ni ja dɔw ye minɛ i bɛna ye k'a fɔ Kayi ka daminɛ Wagadugu Soninge o ni Jayi Congo olu ye ci bila k'a fɔ Ablaye Kulubali ɲɛna ale de ye UNTM secrétaire général ye Kayi k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ siyɔrɔko dumuniko fɛn fɛn bɛ an ka baara hukumu kɔnɔ mɔgɔ mana jɔ a fɛn fɛn na a kana kɛ ko ye min bɛ majɛ ne ko tile joli kɛra ye Mas an bɔra yan jeudi don ka don juma sɔgɔmada tabarikala ka kunun kɛ bi sɔgɔmada joona fɛ an bɔra tabarikala mais Mas kabako kɛra min ye an taara mobili min na a minɛn dɔ an y'a ɲini ka dɛsɛ a la Bamakɔ yan mais an talen Kayi minɛn yɛrɛ textile original a y'a sɔrɔ Kayi de bon mobili tiɲɛni donna Kayi ka sababu kɛ sira man ɲi mais Kayi mécanicien ko ni mobili kɔni tiɲɛni ni donna Kayi ne kun ko ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ da mobili dɔ kunna n'o ye porteur ye k'u kana n'a ye Kayi mécanicien ko mobili donna cogo min na Kayi a tiɲɛni olu b'a dilan k'a bɔ a ɲɛlen Alahu akbar o baara kɛra donc Modibo Kulubali ko n n'a ka cɛdenw fo tabarikala ka sababu kɛ kabi mobili der'u ma u y'u seko n'u damayira kɛ yaasa mobili bɛ se ka wuli a filɛ dɛ ka an kunna Bamakɔ kan sinon ne kun jigi kun dalen t'a kan k'an bɛ se ka na mobili la ka sababu kɛ minɛn min kun tiɲɛna an kun taara k'a bɛna sɔrɔ yen tabarikala Mas n'a y'olu fo n bɛ Musa fo honorable ne ye Musa fo minnu farala an kan ka taa Kayi Yɛrɛwolo tɔgɔ la ka foli s'u ma ni foli ser'u ma Mas an b'a ɲini Ala fɛ Mali bɛ hɛrɛ min ɲini Mali bɛ kunnawolo min ɲini kunnawolo min n'o y'a ta ye ka kɔrɔ Ala ka nɔgɔya Mali ye ya rabi kuma ko Ala k'an bilasira ya rabi Musa i Jara i ni fama dɔɔni o kɛra Mas folikan jumɛn b'i bolo Mas n bɛ i fo a diyara n ye n bɛ radio ɲɛmɔgɔsow fo ka Umaru fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi kɛnɛ ani minnu ye bɛna a kɛnɛ lawaleya kɛrɛnkɛrɛnnenya la empereur peut-être que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka sigi yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ peut-être nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ y'a siɲɛ filanan c'est dimanche donc n b'ale fo tabarikala sinon ni professeur Suguri an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o don ma diya dɛ an ka foli bɛ Suguri yɛrɛ fana ye ka foli kɛ an ka Siriki ye Kuyate Siriki Sɛgɛni Babi sinon ka bɔ Kayi ka tila ka n'i sigi émission kɛnɛ kan su in na a ma nɔgɔ dɛ mais ni faso ko tɛ foyi tɛ se k'o lankɛnɛ siga t'a la o bɛɛ lajɛlen foli kɔfɛ n bɛ Peace FM lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo tabarikala ani mɔgɔ fɛn fɛn b'an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ka bɛɛ fo k'a yira k'a fɔ bi su in na ta kɔni tɛna kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ parce que ɲɛ bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na yan ayi a bɛɛ professeur de ye o professeur dama dɔrɔn de bɛ yan Maliko de la yan a banna dɔw wɛrɛ tɛna fɔ yan ni Maliko tɛ ni Ala sɔnna a ma Ala k'an ni sababa bɛn Ture an bɛ foli ko o lase a ma ale bɛ ja ta ni k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ Mali Sajo o tɔgɔ la
Peace FM fɛnɛ page n'o ye Peace FM en direct an bɛ o sanfɛ ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo babu kunfɔlɔ an b'a daminɛ ni premier ministre Choguel Kogala Maïga a ye tɛmɛli min kɛ CNT maaw olu ɲɛkɔrɔ ka maaw hakili lajigin k'a fɔ ko Choguel yɛrɛ a bɛ taama la an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan kɔnɔwarikaw fɛ yen wele bilala ma u ka jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Alasani ye a bɔra Sikaso dɔrɔn a y'i kunda Abidjan kan plan d'action yɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ accord ko kuma ɲɛfɔ professeur e ye o ye cogo di premier ministre ka walawalali la ani an ka CNT conseil olu ka ɲininkali la yɔrɔ min n'o bɛ accord n'o ye bɛnkan sɛbɛn min kɛra min tɛmɛna ni kulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ awɔ masa premier ministre ka tɛmɛ ni CNT ɲɛkɔrɔ a taara ni plan d'action min ye plan d'action in axe 4 kun don ni a axe 4 ta k'a lajɛ i b'a ye différence bati ani Mokhtar Wani ye min présenté o ti dɔwɛrɛ ye jamana in problème min bi jamana in na a bɛɛ dɔnnen don kura tɛ a la maintenant ni ye axe in fɛn fɛn ta k'a lajɛ axe fɔlɔ k'o ye renforcement de la sécurité axe tɛ jɔsen de ya axe ye jɔsen de ni ye jɔsen 4 ta k'a lajɛ jɔsen fɔlɔ ko ka sécurité n'o ye lakana ye ko k'o sinsin axe 2 n'o ye jɔsen 2 réforme politique jamana yɛrɛ taabolo fanga sira kan mara sira kan ko ka yɛlɛma dolu la jɔsen 3 ko ka kalata ko k'olu koɲɛw labɛn jɔsen 4 ko promotion de la gouvernance n'o ye mara kɛcogo ɲuman ko k'o fana sinsin ani pacte de la stabilité sociale n'o ye bɛnkan ka sɔrɔ partenaires sociaux n'o ye syndicats ni ɲɔgɔn cɛ yaasa jamana bɛ se ka bɔ degun in kɔrɔ maintenant n'i ye nin jɔsen 4 ta accord kuma bɛ jɔsen min kɔnɔ o ye axe 2 de n'o ye réforme politique institutionnelle ye accord kuma bɛ yen ni accord ta a kuma min bɛ yen i b'a ye kuma kɛlen don DDR kan n'o ye bamanciw u ka marifa bila ka tila k'u lasago maintenant n'i y'o yɔrɔ ye o bɛ tila k'i bila ka taa axe fɔlɔ kɔnɔ o axe fɔlɔ ye jumɛn ye n'o ye ka lakana sabati i b'a ye lakana se ka sabati fiyewu ka sɔrɔ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen marifa bɛ min bolo ka fara armée kan donc n'i ye jɔsen 4 ta i b'a ye a 4 bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ donc accord ko kuma fɔra réforme politique la mais ka accord ko kuma ye bi gɛlɛya don gɛlɛya don an ti a dɔn an bɛna bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min parce que pour que accord in ka se ka waleya a ka sigi sen yɛrɛ ka fɔlɔ maramafɛn bɛ minnu bolo ka fara armée ka fɔ olu ka maramafɛn ka minɛ tabarikala olu dun dan tɛ a la k'a fɔ olu bɛna maramafɛn di parce que a fɔ olu ma ko confiance n'o ye danaya ye o ti jɛkulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye gouvernement ani bamaci walew ye donc ɲininkali tomi bɛ yen nka n'Ala sɔnna a ma taalen ɲɛ an b'a walawala an bɛna don ala k'a walawala honorable Musa Jara e a ye cogo di premier ministre ye tali min kɛ CNT kɔnɔ i degi mɛ nin na kosɛbɛ sabula i ye députéya baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔla la yan n bɛ segin ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo yanni n ka premier ministre ka PAG yanni n ka n da don a la Masi n b'a fɛ ka laɲini dɔ kɛ surtout an ka jamana diinɛ mɔgɔw fɛ parce que n'i y'a jateminɛ sini fɔlɔ an ka kalanko ta sira kan examen dɔw bɛ daminɛ sini n'o ye BT1 ni BT2 ye siga t'a la an y'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ yen nɔ parce que karamɔgɔw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ yen dɛ sini a bɛna bɔ a tɛna bɔ ala k'a bɔ mɔgɔ si t'a dɔn donc an ka dugawu kɛ ala k'o nɔgɔya yarabi parce que kalanko bi Mali problème ba don n'i y'an ɲininka depuis 2018 an b'a fɔ an bɔra an tɛna bin gɛlɛya kɔnɔ mais don o don kunun ka fisa ni sini ye siga t'a la donc an bɛ dugawu k'u la premier ministre ka PAG je pense que ni mɔgɔ min y'a jateminɛ comme professeur y'a fɔ cogo min na a jɔsen 4 fɛn kura foyi t'a kɔnɔ minnu tɛmɛna o
comme peut-être que yana anga bini situation ngono premier ministre mais aller ma DPG présenté sinon munu ye DPG ou présenté kana nina niya bela jelen jatemina a bela jelen peut-être a be damina ni sécurité ko kuma e wakati jumana amna bo sécurité ko kono o ñingal do donc dongodo o elu dongodo question de akani accident ni kono la c'est les problèmes qui ont été tout le temps posés. Problème de dara keneka a daluno keneka solution do bebe na ni ga solution ayala be de be na ni ga solution ala a se ka nyawa se ka nyawa je pense que aujourd'hui femme be mali yere boni ko ina o ye albi malien ku franyon nga ku tege di nyoma an baneno siga fam ma parce que siga fam nu be ka ke moi j'ai tout le temps décrié siga fam nu teke inclusivité yere kon la i be ta soro kuma portion do be no obi bangana siga fola donc o ye gɛlɛya ba ye ok problème mun filɛ nin ye problème mun bɛɛ dɔnnen don ka taa axe fɔlɔ la ka taa axe naaninan na n'i ye dɔ yɛrɛ ta o bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko ale ta i bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ k'a bila axe 2 ou bien 3 la o bɛ se k'a kɛ ok maintenant a bɛɛ ye problème kelen ye a bɛɛ dɔnnen don tabarikala donc an kɔni bɛ dugawu de kɛ a solution minnu bɛ k'a proposer a solution ka k'u bolo ni Ala sɔnna n'u a temps sera ka k'u bolo o ka kɛ a solution ye mais a tɛ taa maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan ok Djibril Diallo accord waleyali kan premier ministre ka kuma kɔnɔla la i bɛ se ka hakili jagabɔ jumɛn kɛ k'o ɲɛfɔ lamɛnbaaw ye accord partinin kan parce que yɛrɛ ɲuman na n bɛ n ka kumatigi jansalen kɔfɛ n b'i fo ka tasibila kɛ parce que n'i ye bi accord ko kuma in ye farali dɔ de kɛra donc o tɛ se ka kɛ n'i y'a mɛn farali ko kuma bɛ yen a kun tugulen de don o tɛ se ka kɛ an ka don kuma la n'an ma tasibila kɛ Mali maaw ɲɛ Mali tigiw n'o ye Modibo Keyita n'a ka jamaw ye olu minnu jɔra Mali ɲɛ depuis bi nka yan n'olu yɛrɛ fɛnɛ cɛ an ka maa ba 80,000 80,000 soldats tirailleurs minnu sara première guerre mondiale ni deuxième guerre mondiale la yanni bi cɛ parce que je pense que Faransi ka don yan bi ko accord ko kuma ka bɔ a la a kɛra binni dɔ de kɛra Mali kan pour que o binni kun ka kɛ wale dɔw de kɛra mais ni ne ye ko bi ne bɛ kuma accord kan ne bɛ ɲininkali kɛ premier ministre tagali fɛn kɔnɔ n'i ko k'i bɛ kuma o kan tu es obligé de savoir d'abord accord in yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ a bɛ ka kuma accord min kan parce que Sidiki bɛ accord ɲɛfɔ mɔgɔw ye chaque fois mais hali bi n'i ye ne yɛrɛ ɲininka personnellement ni mɔgɔw y'a dɔn accord yɛrɛ ye min ye a kɔrɔ ye min ye c'est comme sigi man ka k'a la o accord kɔrɔ ye bɛnkan de ye bɛnkan bɛ kɛ jɔn ninnu cɛ jɔn mɔgɔ minnu faralen don mais jɔn ni jɔn de faralen don fɔlɔ o ye ɲininkali kelen ye parce que n'i ko ko mɔgɔ faralen don bi Musa Atayere ye jɔn ye CNT kɔnɔ olu ye jɔn ye minnu bɛ yen n'a fɔra k'u bɛ ka Azawadi représenter olu bɛ Mali drapeau de don olu ye maliyɛnw de ye olu de bɛ MLA tɔgɔ la bon a fɔra k'an ka sigili kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ mais masi accord tɛ o la o n'a fɔra ko coopération fɛnɛ k'an ka bɛn ko dɔ kan mais déjà que olu bɛ yan an bɛ sigi kuma kelen dɔrɔn de kan aw ye kɛlɛ in marifa ta ko Kidali dilanni de kama donc an ka sigi bɛn an ka kuma Kidali dilanni kan déjà k'an bɛɛ ye kelen. ok Kuyate i kelen ka premier ministre lamɛn CNT kɔnɔ yɔrɔ min na a b'a fɔ ko relecture intelligente walima application intelligente de l'accord i jigila tigɛra ma si n jigila ma tigɛ parce que fɛn kelen de bɛ Mali kɔnɔ yan o de i b'a kɛ maliyɛnw ta ye i ka bonya sɔrɔ walima i bɛ maliyɛnw janfa i ka kunangoya sɔrɔ maliyɛnw ta ye jumɛn ye Mas an pɛrɛ bɔra ka min fɔ il est temps que maliyɛnw ka se ka ɲininkali k'u yɛrɛ la quoi ni accord in mun de don c'est quel type d'accord mun fɛn accord fasugu jumɛn de don mun fɛn de don an bɛna ye k'a fɔ diɲɛ sariya si ma ladan ko bolonɔ bilala sɛbɛn na maa minnu fɛ ko olu n'an kan sigi ka bolonɔ bila sɛbɛn na nafa kɛra cogo min na o sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ tɔn o tɔn na CEDEAO Union africaine UEMOA ka taa se fo Nations Unies ma nin tɔn ninnu bɛɛ ka sariya sɛbɛn b'a ladan de ko ni bin kɛra nin tɔnden kelen fɛn o fɛn kan ko nin tɔn in k'u ka sɛbɛnya bila o ye k'o dɛmɛ ka bɔ yen
mun ye marifa ta ka bɔ Libi kana u bɛ jamana jumɛn de kofɔ ni tɔnden fasugu jumɛnw de don ni kulu ni tɔn minnu bɛ yen o tɔnden jumɛn de don donc a bɛ ye k'a fɔ k'u tɛ nin tɔn si kɔnɔ u tɛ Union africaine kɔnɔ u tɛ UEMOA kɔnɔ u tɛ CEDEAO kɔnɔ u tɛ Nations Unies kɔnɔ sisan an bɛ taa sigi ka kuma n'u ye ka mun de fɔ de ko quoi mun bon an taara sigi ka kuma yani sigi ka kuma cɛ ka Amadu Tumani Ture to fanga la Amadu Tumani Ture ko cette guerre là est sans objet. Ça veut dire que kɛlɛ min don kun t'a la mais u y'a jagoya an kan ça veut dire que an ni minnu bɛ kɛlɛ la minnu marifa bɛ ka ci olu fɛ olu yɛrɛ tɛ an kɛlɛɲɔgɔn ye an kɛlɛɲɔgɔn b'olu ko fɛnɛ kɔfɛ de on appelle ça la guerre par procuration c'est ce qu'Amadu Tumani Ture o tɛ walikɛlɛ ya o walikɛlɛ de o walikɛlɛ nɔ kan ka kɔni accord ɲɛ accord camanba de siɲɛna mais olu minnu siɲɛna ka na fara bita kan nin bɛ siɲɛ wagati min na 2015 maa minnu tun bɛ nin ko ɲɛma ko k'a kɛ nin kɛcogo la olu bɛ gouvernement kɔnɔ bi u bɛ CNT kɔnɔ bi u bɛ kɛra directeurs régionaux ye u kɛra directeurs nationaux ye mais finalement quoi mun ye accord la waleyali ye donc Choguel kelen ka nin min bɔ a da c'est comme n'a fɔ a ye Mukutari Wani ka sira ta a ye Bandaw ka sira ta a ye IBK ka sira ta Amadu Tumani Ture ka sira ta cɛ u labanna yɔrɔ min na n'a ma sigi a yɛrɛ bɛ laban ye. Professeur, oui. Oh, application intelligente de l'accord à Koro. Merci Mas. Effectivement, Premier ministre est déjà dit accord et à Toborongono mise en œuvre intelligente de l'accord. Mise en œuvre. Ay jabi di aka awole ORTM na. Yani nga saka jabi ma. Mbi segin ko doni. Parce que Malien mo bi information do la. Kuna fun do la fo ka fo. Siɲɛ caman y'a fɔ n ko mɔgɔ yanni ka bin jigin i bin yɔrɔ la i bɛ jigin talo yɔrɔ de la. I bɛ to k'a fɔ. En matière de gestion de crise il y a toujours ce qu'on appelle les causes lointaines. Kun minnu yɔrɔ ka jan. Professeur bamanankan caya bi dɛ kana tubabukan fɔ bi dɛ. Kun minnu yɔrɔ ka jan ani kun yɔrɔ surun. Kuyate bɔra ka min fɔ sa o ye kun yɔrɔ surun de ye ko dɔ bɔra Libi ka na. O ka surun. O kɛra sansan de o. O ta yɔrɔ ka surun. N'i k'i bi solution ɲini o la sansan a bɛ ko i ma foyi kɛ. I bɛ taa fɔ min? I bɛ taa fɔ Tamara 7 91 accord min signera le 6 janvier 91 yanni Musa ka bin. O accord signélé o kɔfɛ pacte national nana signé au mois d'avril 92 ATT fɛ CTSP fɛ. Maintenant Alpha ani ATT olu de y'a jira o don ko kɔrɔnfɛmɔgɔ b'a la ka kɛlɛ min kɛ kɛrɛnkɛrɛnna parce que siya dɔ don kɔrɔnfɛmɔgɔw tɛ siya minnu don siya yɛrɛ dama tɛ dɛ siya kɔnɔna na kabila dɔ de ye kɛlɛ kɛ siya fana kɔnɔ kabila dɔw de kabila kelen pe de bɛ ka Mali degun ta Alpha y'a jira k'a fɔ u ye kɛlɛ min kɛ o jo don ko démocratie ɲini ni kɛlɛ don ATT y'a jira o don ko c'est vrai ko Musa tilela o tɔɲɔna. Maintenant n'i ye kɔrɔ d'u ma n'i ye kun d'u ma o ka kɛlɛ kɛ ninnu fila de ye kun d'u ma o tɛmɛnen kɔfɛ mun nana kɛ 92 2002 Alpha ye sen da armée kan k'a bɛɛ tiɲɛ avion hakɛ min bɛ Mali bolo bɛɛ b'a dɔn a tun bɛ 30 bɔ avion taara minɛ Musa taara ka min to a bɛ joli bɔ a bɛ 30 bɔ Alpha fanga de y'o bɛɛ tiɲɛ a bɛɛ tununna a taara min mɔgɔ tɛ a dɔn mais b'o la n bɛna 2006 la le 23 mai 2006 Iyad Gali Assane Fagaga Bahanga ani Agbibi olu de ye Mali attaqué u ye Mali attaqué minnu u ye Mali attaqué Kidal garnison de attaqué u fɛ mutinerie de tun don c'est à dire que sɔrɔdasi damadɔ mana wuli k'u ka dusumankasi jira Iyad ye sɔrɔdasi ye de Iyad tun tɛ sɔrɔdasi ye mais a tun bɛ nin jɛkulu in ɲɛmaaya la kana ɲinɛ k'a fɔ a ye kɛlɛ kɛ hali n'o y'a sɔrɔ ale ma don Mali armée la mais a ye kɛlɛ kɛ sinon i ye ninnu tɔ minnu tɔgɔ fɔ ninnu tɔ ye caman ye sɔrɔdasi n'a bɔra Agbibi yɛrɛ la Fagaga fana tun ye sɔrɔdasi ye Bahanga ye sɔrɔdasi ye maintenant en 2006 n y'a fɔ cogo min na u kɛlen ka nin mutinerie kɛ Kidal au lieu que gouvernement k'a traité comme étant une mutinerie u nana accord signé u fɛ o accord la jamana jɛnna poste dɔ kɔ ko k'olu to yen mais on bɛ fɛ ka yɔrɔ min dɔn bi maa caman b'u jalaki ko
Mado b'u kɔfɛ Faransi de bɛ fɔ ka caya. Mina Est-ce que o waati Faransi nin don n bɛ kɛ k'o de fɔ pour que Faransi ka kɛ yen Faransi bɛna fɛn dɔ de kama o a bɛ komi dimɔgɔ bɛna mun nɔfɛ. Nɔgɔ. Merci ni nɔgɔ tɛ yen dun. A bɛ gɛlɛya. Donc mɔgɔ mun nana ni nɔgɔ ye anw ka ɲɛmɔgɔw de ye fo de ka faamu. Et bi an b'o situation kelen de kɔnɔ. Au lieu de traiter la cause comme telle. An bɛ ka problème. U y'a namugu u bolo o don. En 2007, Bahanga Madjo il a continué à attaquer l'armée malienne. Maintenant, au Konana, Anga Sorassou y est à Kélé. Où est à Kélé Minke, à Bola Kati, réfugié Libye. Matla Folo. Aïe, Anga Yoroni là-bas. Yoroni Kaïme. Là-bas, à Bolé Kata Libye, parce que Mbafa Ganani, Mouna Libye Kobi Doa. Ni Faramino ni Orola. Professeur Ka ni Walawali à Kumalaini. Quoi t'abena, abena. Kumalaini. La mise en œuvre intelligente de l'accord. Professeur. Malien akaka malien ko femme. Professeur. Ne la akaka era ko femme. Professeur. Kamanto kalama min kera ko la. Professeur. Oui. Ne de ba ɲininkali kɛ. Voilà. Ko tɛ ɲininkali kɛ. Ayi ne de ba ɲininkali kɛ. An bɛ taa n'a ye. I y'a bila yɔrɔ min na ta ye. Il y a pas de problème. Ngo 2007. Bahanga bola ka taa Libi. Kana ɲina k'a fɔ année 70. An ka Tuareg caman bɛ yen u bolila ka t'u réfugié Libye surtout 1963 Modibo ye rébellion kɛlɛli min kɛ o mɔgɔ caman denw taar'u réfugié kana ɲinɛ k'a fɔ o dusuma-kasi tun b'u la. Donc 91 tɛ bilen dɛ an bɛ taa fɔ kɔfɛ. An bɛ taa fɔ kɔfɛ. Fɔ kɔfɛ la première rébellion kana 91 la. Donc Libyen nana cogo di Libyen nana nin de fɛ. Bahanga taara yen fɔlɔ. Et il a créé un lien. À quel lien créé? Au lien dans la science d'autres mais il y a que bala samna en 2006 Karafina Malla Natra Moldo fêté Tombouctou. À tout là, on a stable de lancement mourir là pendant quelques heures. Il y a que le tour. Donc il peut parler de Kay. Au dos à France. Merci. Avec moi dit honorable Moussa. Moussa. Oui. Oh. Professeur Tarafo Kofere. Avant à Tarafo Kofere. Oh, et fait ne ne va à 91 là. N'i y'a ta 91 la ye pacte ko min fɔ an bɛ se k'a fɔ ko pacte in prolongement de nalen filɛ nin ye en 2012 ka n'o kɛ ko accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger. U bɛ ɲɔgɔn na kɛ. Maintenant u bɛ ɲɔgɔn na. U bɛ ɲɔgɔn na mun na. O pacte min signé en 91 n'i y'o signataires jateminɛ a bɛ signé wagati min na i b'a dɔn depuis yen fana k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn bɛ jamana in contre la. I b'a dɔn depuis yen. Jɔn de tun bɛ ka mouvement ninnu représenté n'o ye pacte in signé. O ye Zahabi de. Ayi dɛ min bɛ réconciliation kunna bi yan ministre Zahabi. O de tun b'a la. Avec ATT. Et puis Birima Siré Traoré comme ministre de l'administration territoriale. Zahabi de tun bɛ ka. Zahabi de tun ye coordinateur des mouvements. Il a signé au niveau au nom des mouvements. MNLA tun tɛ o waati dɛ. O y'a sɔrɔ MNLA ninnu tɛ yen. Donc Zahabi de y'o signé. Donc n'i ko bi k'a fɔ ko mise en œuvre intelligente o ye ne yɛrɛ bolo ka maliyɛnw nɛni de ye o ye maliyɛnw nɛni de ye o cogo di parce que fɛn min man ɲi e tɛ se k'a fɔ k'i bɛna a fɔ k'i bɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛ k'a fɔ k'i b'o appliquer o. Mais Musa diplomatie kumaw tɛ. n bɛna min f'i ɲɛna Mas o fɛn minnu filɛ nin ye c'est de la poudre aux yeux o ye ka mana biri an ɲɛ la de accord in tɛ se ka appliquer a tɛ se ka appliquer. En tant que les autorités maliennes, fɛn ni Mali kalifal'i la, n'i tɛ courage t'i la, n'i tɛ tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye, Sidiki y'a fɔ cogoya min na, i b'i yɛrɛ nɛgɛn n'a de. Tɔw taara cogo cogo, i bɛ taa o cogoya kelen na. Munna bi anw bɛ nin fɛn min kɔnɔ nin ye, ko accord, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ, bɛɛ b'a dɔn, hali minnu y'a signé. Munna accord ni a mana devant la représentation nationale pour que a valide yɔrɔ o ma kɛ maintenant ni e nana bi k'a fɔ ko an b'a lawaleya cogo dɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min tɛ se ka waleya e bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ i bɛ ka maliyɛnw nɛgɛ mais e bɛ taa bi minnu b'a kɔnɔna la minnu bɛ accord partie signataire ninnu u bɛ min bi u bɛ yɔrɔ jumɛn Sidiki da sera ma moi en tant que autorité ne tɛ se ka accepter an bɛɛ ko k'anw ye maliyɛnw de an bɛ Mali institution bɛɛ la gouvernement aw b'o la CNT aw b'o la dɔw ye ambassadeurs ye dɔw ye directeurs nationaux ye aw b'olu la donc an bɛ sigi mun de kunna bilen ne kɛra ministre ye n tɛ kɛ ministre ye k'a fɔ ko n tɛ jamana développer n bɛ taa jamana développement la n'a kun ye aw ko kun ye jamana yɛrɛ développement ye
ne bolo bi an kan ka sigi ka kuma o kan a kan ka dilan cogo min na an b'olu fɔ hali ni mɔgɔ wɛrɛ da ma don a la mais pourquoi aujourd'hui anw sɔnna k'o signer hali bi a fɔra ko marifa min ka bila marifa bɛ dɔ bolo an y'a ye k'a fɔ hali o CNT olu minnu bɛ institution na olu mɔgɔw dɔw b'a u to o kɔnɔna la k'a fɔ ko u ye zone de défense dɔw ɲɛmɔgɔ ye k'u y'o commandant ye ça c'est un état dans un état. o ma ko bɛ marifa ta ko ni olu bɛɛ fɔra an y'a dɔw ye u bɛ CNT kɔnɔ u ye kɛra u nommena u tilala ka kɛ ko zone de défense u kɛra o commandant de zone ye o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn jamana kɔnɔ donc ne ye autorité e sɔnna ka mɔgɔ min don i ka gouvernement na e sɔnna ka mɔgɔ minnu don institution na ni courage tɛ la k'o tiɲɛ fɔ tiɲɛ bɛɛ bɛ wuli yen de bi aujourd'hui ni ala ye jamana kalifa i la fɛn dɔw bɛ yen nɔ a tɛ se ka ɲɛ cogo si la n'an t'a tiɲɛ jalan fɔ ɲɔgɔn na n'a courage ta an na ka fɔ minnu bɛ wuli k'o attitude sugu ninnu ta on doit avoir le courage de les dénoncer c'est pourquoi à l'époque Suleiman Ak Iknane nommé k'a fɔ ko commandant de la zone de défense numéro tant de Lazawad la membre du CNT ale bɛ yɔrɔ dɔ fana kun kan ka bɔ fɔlɔ k'o décrier ça c'était au niveau du CNT Malik Diaw parce qu'il est membre du CNT comment il a été retenu comme membre du CNT donc gɛlɛyaw bɛ nin yɔrɔ de la ni ala ye jamana ɲɛmɔgɔya kalifa i la a kɛ i diinɛ ni ŋaniya la tabarikala i bɛ courage min b'i la a fɔ n'o courage ye don dɔ la a bɛ fɔ i kɔ a bɛ fɔ i kɔfɛ Djibril Diallo ɔ i ye professeur ka walawalali mɛn i ye Musa fɛnɛ ta mɛn professeur taara fɔ kɔfɛ nka yan'o cɛ a nana 91 la ɔ 91 Musa y'a ta ye yala o 91 kelen e yɛrɛ fɛ an ka problème a bɛ daminɛ de ka na se accord ko in ma 2015 yan an bɛ yɔrɔ min na historiens bɛ yan ka ban déjà kumatigiw bɛ yan n'i ye olu ka émission lamɛn on a la chance honorable Musa bɛ yan député papier hali n'a tɛmɛn'u kɛrɛfɛ je sais que olu y'a sɔrɔ cogo dɔ la bon ne bɛ taa wale kan quoi n'i ye wale ta k'a lajɛ ɲininkali minnu bɛ yen ne ka ɲininkali jaabi Asimi ye ne ka ɲininkali fɔlɔ jaabi cogo di ne tun b'a fɔ ko ne tɛ faransi kɛlɛ n k'a tɛ taa yɔrɔ si yan an ma don faransi ko la fɔlɔ ayi mais n bɛ k'a f'i ye accord ko in de don cogo di n bɛ k'a f'i ɲɛna min kama n'i y'a mɛn accord bɛ signé a signébaga ye jɔn de ye jɔn de ye faransi wele ka na ko accord ko kuma ni fɛnw wulila olu de y'u sigi n'an ni ɲɔgɔn cɛ ni an ka ɲɛmɔgɔw tɛ yan an ka ɲɛmɔgɔw tɛ banda wulila ka taa faransi ne k'o fɔlɔ ko mɔgɔw k'u da ɲɛ sira la parce que n'a taara accord ko kuma in bɛɛ kɔfɛ mɔgɔw de nafa anw yɛrɛ tɛ parce que n'i ye opération Serval ta sisan ne bɛ o ta o yɔrɔ la mɔgɔw y'a bila yɔrɔ min na n'o ye o 2013 o ye 2013 ye n'u y'an attaqué non n bɛna 12 la fɔlɔ n bɛna 12 la parce que u y'an ka maaw da k'u kan tigɛ o kɛra Agilok 2012 donc o kɔfɛ o de nana ni IBK comment ATT binnen ye ATT binnen o kɔfɛ de janvier u jamana u kafara 2012 in na ka na fɔ k'u bɛna don Bamakɔ yan o kun de la dɔw ko k'o yɛrɛ bɛ montage ye o ye montage ye mais dɔw ko film don a se ka kɛ film ye min na i b'o dɔn parce que o y'a sɔrɔ sababu bolo ka ban ils avaient les 2 tiers déjà o tiɲɛ de Tombouctou tun b'u bolo Gawo b'u bolo Kidal b'u bolo o ye tiɲɛ ye donc o tɛ propagande ye maintenant n'u ko k'u bɛna Bamakɔ fɛn min ye 3 ye ne ye 2 minɛ o la n'i ko k'i bɛ 3nan minɛ anw bɛ jɛn n'a ye dɛ donc ni u welela o la ka na u na don an ye tɛgɛrɛba fɔ k'a yira ko an ka ɲɛmɔgɔw ye baara ɲuman kɛ bon ɲɛmɔgɔ kelenw Musa bɔra k'a fɔ sisan n'a bɛ fara u bɛ bɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o de la n k'i ma n ko quand Asimi ye coup d'état kɛ Bandaw ni Mokhtar Wane na don min na a kumakan kɛra a fɔra ɲɛna à travers yɛrɛwolo olu bɛ faransiko kɛlɛ yɛrɛ la ko kɛlɛ in kun ba ye parce que a tun bɛ ka Mali janfa ye donc depuis yen ne ye n ka faransiko kɛlɛ bila parce que ne ye ɲɛsin yɛrɛwolo ka kuntilenna ma o ye jumɛn ye ka tugu Asimi ninnu kɔ an ka jɛ ka Faransi gɛn parce que ne tɛ tugu yɛrɛwolo kɔ ko n bɛ taa Faransi kɛlɛ parce que non yɛrɛwolo bɛ yen olu bɛ Faransi donc faransiko kuma in kɛra tiɲɛ don wa faransiko kuma o de fɔra an ɲɛna o de fɔra an ɲɛna o moi je pense que an y'a mɛn antenne kan hali fɛn tɛmɛnen seginna kan ne y'a question yɛrɛ poser fɛn kun olu bɛɛ ye fɛn ka baara ye ɲɛmɔgɔw ka baara de ye donc 2013 in ta n'a janvier n'a accord signéna ko Serval Serval signéna imagine Serval bɛ signé ko kɛlɛ bɛ yen en 6 jours anw bɛ bɔ yan fo Kidal da la o kɔfɛ mars e bɛ se ka bila i kun na une année après 2014 a nana yɛlɛma ka kɛ Barkani ye Barkani tɛ Faransi dɔrɔn dɛ jamana min bɛ Faransi kɔrɔ a kan o bɛ samata 7 bɔ jamana 8 ɲɔgɔn na o ye Barkani ye o wagati de kɛlɛ bɛ wuli Mopti fɛnɛ tuguni
an bɛ dɛsɛ ka taa Mopti ok an bɛ b'o la k'a la a kun cɛ pour que k'a ye an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan n'u bɛ takuba min fɔ la n'o créera mars tɛmɛnen encore 2020 mois de mars et puis maintenant anw se ka taa faya kɔnɔ aw ma je kakɔrɔw kun ye jumɛn ye sa ok an bɛ kuma di Kuyate ma o yɔrɔ la Kuyate e ko ko kuma caman aw bɛ wuli k'a fɔ ko accord man ɲi ko maliyɛn dɔw b'a fɔ ko u ma accord faamu k'u bɛ k'aw ka kɛlɛ tiɲɛ wagati caman i bɛ nin kuma fɔ accord ma faamu o kuma jugu don Mas yanni n k'o jaabi i bɛ hakɛ to n ye awɔ n bɛna ɲininkali kelen kɛ professeur la mi deli ɲininkali kelen dɔrɔn de don ok n bɛ fɛ n'o tɛ ne de bɛ ɲininkali kɛ dɛ ni ye ɲini fɛn dɔrɔn de ok n bɛ fɛ professeur ka mɔgɔ 5 tɔgɔ fɔ n ye minnu bɛ yen n'olu ye banbanci mɔgɔw ye n'u kelen n'u k'u fasaba bi fɔ a kɔrɔ ka lawale a maa 5 dɔrɔn tɔgɔ fɔ n ye a ka maa 5 tɔgɔ fɔ n ye Mas ne ti mɔgɔ 5 tɔgɔ fɔ a ye ko minnu baara mininen don ou bien minnu cɛ i ko di ko minnu kelen don k'u cɛsiri banbanciw la ko fɔ accord ka lawale a maa 5 ko minnu kelen don k'u cɛsiri banbanciw la ko fɔ accord ka waleya ne ti maa 5 jate o la ne bɛ dugu kuturu de fɔ o la dugu kuturu ale ka jamana drapeau fali taamana a ka dugu min na n'a ka ɲɛmɔgɔ ma se ka kuma ne b'o de fɔ yɔrɔ jumɛn o ye Kidali wa Kidali dɔ b'a fɛ yan yɛrɛ o y'a ka jaabi Masi n bɛ tɛmɛ ale y'a fɔ o kuma na sisan ko siya yɛrɛ bɛɛ tɛ ko kabila dɔ de don bi a bɛna fɔ ɲɛna tugun ko Kidali dugu Kidali ye kabila jumɛn a faamuya sa ne y'a jaabi sɔrɔ dugu tɛ ne ka kuma yɛlɛma ne y'a faamu Kidali ye kabila jumɛn ye y'a faamu sa ok donc an ka kuma to a bolo ka taa kuma bɛ tila ka segin ma professeur ne mago kuma yɔrɔ dɔrɔn la k'a fɔ ko professeur tɛ se ka maa 5 tɔgɔ fɔ minnu bɛ yen bi k'u fasafa k'a fɔ ko accord lawaleya parce que a maa tɛ yen o cɛ tɛ yen ci tɛ se ka cɛ 5 fɔ bi Mali kɔnɔ ko min kan bɛ de ko fɔ accord ka lawaleya o cɛ tɛ yen a tɛ o cɛ tɛ yen Mali bɛɛ a tɛ yen maa 5 o tɛ sɔrɔ min y'a fɔ CNT kɔnɔ a tila ka bɔ ka min fɔ mɔgɔ ma mɔne n'a bɛ ka min fɔ bi mɔgɔ m'o mɛn de donc finalement jɔn de bɛ accord lawaleyali kɔ Choguel min bɔra k'a fɔ ko la mise en œuvre intelligente ale bɛ k'o fɔ jɔn de pour qui l'accord va être appliqué bi Kidali an bɛ don min i ko bi mɔgɔw b'i fɛ bi mɔgɔw se de t'u ye sinon ni seko ye bi u bɛ bɔ bi minnu kɛlen don k'u ta otage la u bɛ bɔ bi k'u kɛlɛ munna parce que minnu kan bɛ k'olu bɛ kɛlɛ la olu bɛɛ dalen don Bamakɔ yan dɔw ye carré kuru kelen san u bi yan mais kɛlɛ daminɛ ni sisan cɛ fini o ka bon Miskara Jarati birikiden kelen u m'a da Kidali k'u fasugu don k'u fɛ ka développer Sidiki n t'i ka kuma tigɛ Kidali ko la anw ye mission wuli yan ka taa Kidali MINUSMA de tun bɛ k'u sécuriser a don an taara salle kɔnɔ salle fa jama mɔgɔ si tɛ yen min ma MINUSMA descend min ma Barkhane descend ko ni daga b'u da la bi ko MINUSMA ka daga don ko ni daga b'u da la ko Faransi ka daga don Kidali ka bɛɛ ko mais n'u bɔra n'a ye u b'u bɛɛ faga o y'a sɔrɔ i député lama don o y'a sɔrɔ ne député lama don tabarikala donc Mas ne bɛ émission minnu kɛ a émission fanba ɲɛsinnen don kuma a n'a kɔrɔ de ma siga t'a la bawo kuma de b'a ɲa kuma de b'a tiɲɛ Amadou Ampadiba ko la parole est attribut divin aussi éternel que Dieu lui-même c'est par la puissance du verbe que tu as été créé en donnant le verbe à l'homme Dieu lui a légué une part de sa puissance créatrice kuma de bɛ fɛn bɛɛ dilan wa ala yɛrɛ bɛ baara kɛ n'o de ye karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na kun fayakun Dieu dit soit la nature dit je suis donc o bɛ cogo min na an y'a fɔ maliyɛnw ɲɛna diɲɛ sariya parce que n'i y'a mɛn ko ta yɔrɔ sariya ye min fɔ an bɛ baara kɛ n'o de ye mais dɔ y'a ka tiɲɛni kɛ dɔ y'a ka sonyɛni kɛ sonyɛni kɛra tan i y'a ye sonyɛni kɛra a ye nin kɛ ta yɔrɔ tɛ sonyɛni na sariya de bolo ta yɔrɔ de t'a la c'est à dire que sariya m'a ladaga kuma bɛ o de kan donc n'i ye sonyɛni kɛ i y'a kɛ sufɛ i y'a kɛ tile fɛ i biri i jan o bɛɛ ye kungo de sariya ko de k'a ti kɛ donc kuma bɛ yɔrɔ min na c'est que diɲɛ sariya bɛɛ y'a kɔn anw bɛ tɔn tɔn kɔnɔ diɲɛ tɔgɔ la bi o y'a kɔn ko marifa ta ka ɲɛsin o tɔn jamana dɔ ma mun y'an bila accord la o la min y'an bila accord la an wajibiyara de ya min y'an bila accord la n bɛn'o de kɛ k'i ka kuma in jaabi parce que résolution minnu taara n'o ye résolution 2100 Choguel b'a fɔ o Choguel ka livre ta a b'a fɔ a kɔnɔ o b'a fɔ de ko
ni nin n'a ɲɔgɔnna su kɛra diɲɛ jɛrɛjɛ tɔnba de kan ka sɛbɛn bila Mali ka bolo kan ka tiɲɛnikɛlaw kunbɛn. Tiɲɛnikɛlaw ye mun ni marifa ta ka bɔ Libi o ni minnu jɛra n'u kelen bɛ ka tɔgɔ kɛmɛ ni chiffre la mais n'u b'u ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ kulu min bɛ wele kɔnɔ c'est la criminalité transnationale organisée. Awɔ diɲɛ sariya bɛɛ y'a kɔn la criminalité transnationale organisée. Accord kɔnɔna na a fɔlen do de ko o de ɲɛsinnen do Mali kan o ɲɛsinnen do Mali ma diɲɛ minnu fɛ diɲɛ jɛrɛjɛ tɔnba ye min kɛ ka ɲɛsin olu ma mun ye maliyɛnw sɔrɔ parce que k'i ka kuma jaabi maliyɛnw b'a fɔli min kɛ a ye accord ka ɲɛfɔ parce que u t'a dɔn kɔrɔ min b'o la o kuma jugu ye kɛ mais o de y'an faga o su fɛn fɛn filɛ ka bɔ a bɛ ka bɔ o de kama o ko accord ma faamu o tɛ kelen ya mais yan'o cɛ maliyɛn minnu bɔra tuma min na an bɛ k'a fɔ ko ninnu bɛɛ ye tiɲɛnikɛlaw de ye ko diɲɛ sariya ye min fɔ u ka kunbɛn n'o ye k'a fɔ ils sont dans la criminalité transnationale organisée ko tiɲɛnikɛ kulu don minnu bɛ tiɲɛni kɛ ka bɔ jamana ni jamana ka walankata k'olu de don u ka kunbɛn n'o ye terroristes de don u nana mun don maliyɛnw da non ko dɔw y'an balimaw ye alimamu ye kutubaw yɛlɛ kutubaw la u nan'u jɔ minbar la k'a fɔ subhanallah auzu billahi minash shaitani rahim k'anw kɛ kafiriw don ko kira ko badenya ye kisi nɛɛma b'a ye ko badenya ye juru 77 ni 7 kini kelen tigɛ donc o min kɛra u nana ala minɛ ka dɔw fosi ko olu y'an dɔ ye ko olu ni an yɛrɛ dama k'o ɲɛnabɔ ka dɔw wele ko islamisiw ka dɔw wele ko jadisiw ka dɔw wele ko terrorisiw c'est compliqué ka taa sɔrɔ nin bɛɛ kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la wa kɛlɛ cogo de bɛ nin bɛɛ la. I bɛ maliyɛn 1000 ye mais ko terroriste e k'a ɲininka k'a fɔ ko terroriste kɔrɔ jumɛn ok mina i bɛ maliyɛn 1000 ɲininka ko jadisi o ni islamisi minnu y'a concept créé u ye kɔrɔ jumɛn di jadisi ma u ye kɔrɔ jumɛn di islamisi ma o kɔrɔ to yan donc minnu bɛ k'a fɔ ko ka accord appliqué c'est comme an bɛ k'a fɔli min kɛ ko accord mais ko démontrelen don ko o dalilu yirala k'a man ɲi ko an fɛ ko tɛ ko sariya sɔsɔ don a bɛ ye olu ka kuma kɔnɔna na non ko o tɛ ko olu ma a dɔn fɔlɔ de donc o de kama Kuyate an ka kuma di professeur ma nin yɔrɔ in na professeur yala ni mɔgɔw ko ko u ma accord k'a faamu Kuyate ninnu fɛ o kuma jugu di aw fɛ dun effectivement ne bi Kuyate il confond émotion et raison émotion o kɔrɔ bamanankan na dusukun ani hakili o fila de bɛ ka ɲami Kuyate bolo bon ni mɔgɔ ma farati k'a lamɛn a b'u bila en erreur parce que a bɛ ka problème déplacé quoi ko diɲɛ tɔnbaw sariyaw ko ni jamana dɔ attaquera olu kan ka fari kan k'i kɛlɛ l'Algérie a été attaquée par les islamistes jamana jumɛn farala Algérie kan k'u kɛlɛ Algérie m'a ka kɛlɛ kɛ en 91 lorsque parti islamiste passera élection na ni armée nationale ye a résultat annulé. Jamana jumɛn farala Kuyate hakɛto Kuyate kuma bɛ tila i y'a ye kuma yɛlɛma la a ko de ko ne bin kɛra jamana kan ko diɲɛ jamana tɔw kan ka fara o jamana k'o kɛlɛ n y'a jira la k'a fɔ ko bin kɛra jamanaw kan olu y'u jɔ k'u ka kɛlɛ kɛ parce que olu ye jamana sɛbɛw de ye mun y'anw sen dingɛ kɔnɔ an ka ɲɛmaaw a ko criminalité transfrontalière ko ninnu de ye k'o kan ka kɛlɛ mais n'o y'a sɔrɔ e ka ɲɛmaaw impliqué don criminalité transfrontalière la e bɛ jumɛn fɔ cocaïne dogora jɔn na Mali kɔnɔ yan e yɛrɛ ka ɲɛmaaw yɛrɛ impliqué don crime la cocaïne a jiginna min Tarkintu Burami kɛrɛfɛ et o avion avait un plan de vol a waati aéroport directrice c'était une dame a minɛna ka taa sécurité la 3 jours kɛ ministre dɔ de taara labɔ oui a filɛ ko criminalité transfrontalière min fɔ nin ye étude nationale prospective Mali 2025 en 1999 Maliens y'a fɔ ko il faut k'an ka hakili to an ka frontière la n'an m'an janto la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana yɔgɔyɔgɔ. Ɔ n ye ɲininkali min k'i la sisan i b'a to n ka nin yɔrɔ in jaabi wala i y'a faamu ne bɛ kɛ ka n b'a fɛ ka min jira kuma na dɔrɔn hali bi yanni ka taa jigin i bin yɔrɔ la jigin i tanu yɔrɔ la jɔnni ye anw ka état affaibli jɔnni ye anw ka jamana sigi a sensamara kɔnɔ pourquoi an t'a attaqué o causes la jɔnni ye jamana sigi a sensamara kɔnɔ an ka ɲɛmaaw et puis a maloya bɛ ne na parce que i b'a mun da ko wɛ ko dɔw ko n'a bɔra an da i b'a fɔ ko faama dɔw ko n'a français b'a kɔ kɔrɔ ko mais n'an y'a tiɲɛ fɔ ko an tɛ se k'a tiɲɛ fɔ quoi mais e bɛ se k'o ɲɛmaa sutura cogo di mais mun y'a to ɲɛmaa se ka tiɲɛ fɔ o fana dɔnnen don parce que ɲɛmaa kelen ka intérêt bɛ lié France la denw de bɛ kalan na yan ka intérêt bɛɛ bɛ yen
y'a f'i ka plateau in sanfɛ yan n ko n'a tiɲɛna u bɛ taa Kamisa bɛ minɛ bi Kamisa a tɛ taa États-Unis Karim bɛ minɛ bi donc au lieu k'an ka attaquer cause réelle la n'o ye mauvaise gouvernance ye an bɛ taa sago ka bɔ o kunna k'an bɛ taa bin Faransi kan hali n'o y'a sɔrɔ Faransi man ɲi c'est ça la vraie question. Qu'est-ce que nous pouvons faire nous-mêmes pour être un État fort? La question qu'on a posée. Depuis 2012, quand la crise a eu bilan, c'est qu'on a alors que pour avoir un État fort, pour avoir une armée forte qui est capable de nous défendre, en 2006, parti parti le seul parti qui s'est manifesté contre les accords d'Alger, au RPMD. En 2006 où il y a un code constitutionnel saisi pour que accord annulé. Merci Moussa, il y a comment tu as joué? Oh, il s'est gagné sama kaboni yoro ina ko akli be pamunu kuna. Je pense que nous comment nous tableau jatemena. En tout cas nous famu yoro mena. Oui, k'a fɔ ni professeur ɲininka ale ko an ka attaquer an ka ɲɛmɔgɔw de la. An ko ni ye nin ko ninnu bɛɛ jateminɛ a bɛɛ bɛ Faransi ni jɛɲɔgɔnjugu de ka. E bɛ jalaki bolodenkɔni sina aw ma sabula e tun bɛ RPM na waati dɛ. Bon ne tun bɛ RPM na. A ye jalaki min kɛ c'est peut-être que o y'ale ka sentiment personnel ye que je ne vais pas commenter. Parce que un parti c'est un tout. Parti ye jɛkuluba de ye. Bɛɛ n'i ka hakilina don. Siga t'a la. Fɛn caman na. Peut-être que no wagati bi sɔrɔ position min na ça c'est aussi la politique. A bɛ se k'i sɔrɔ position de la, position de force la, comme a bɛ se k'i sɔrɔ position de faiblesse. Siga t'a la. Mais je pense que RPM est parti qui a été tout le temps été constant. On ne sait qu'au faux. Donc ni ye ni kɛlɛ ninnu jateminɛ n bɛ sigi o de kan. Je reviens encore en 91. N ye pacte min fɔ n delila k'a fɔ ni plateau kelen in kan yan n'i ye an ka pacte in ta ka tila ka accord ninnu fɛn fɛn jateminɛ a jateminɛ u signera wagati min na c'est sous le coup de la pression parce que minnu bɛ nin hɔlenya jugu ninnu ta ka se anw ka jamana ma tellement que u b'an dɔn u b'a wagatiw dɔn u b'a kan ka kɛ wagati o wagati la u b'a kɛ wagati préparé latigɛlenw na 91 la pacte bɛ signé wagati jumɛn? Ah, sur le Francis Tédé. Pacte signé un samedi. Ah, mais Francis goûté au Wati. Francis de Béni. Francis c'est qu'à boire là-haut. Depuis 91. 91, pacte est signé au Wati maintenant. C'est à la veille des élections. Pacte signé un samedi. Élection présidentielle qui era le dimanche. Dimanche, il y a samedi. Non, donc, tous les partis, presque tous les partis politiques étaient là. Parce que pression qu'elle nous bec pour que anga bo situation qu'on là c'est pourquoi nous zabini ATT nous trois fois qu'on là pour que y a pacte ici donc aussi un autre voilà 2012 ta accord d'Alger a signé relativement c'était pratiquement la même chose quand il y a eu le coup d'état de 2012 donc Fambe Nyaramina donc c'est pour vous dire que aujourd'hui France ben ni fait mununa ka foko en beni kele min ke yere wolo kon la anye nunu de ye anye nunu de analyser c'est vrai moko kana jigi i bignor la kika jigi i taloro la en taloro be depuis anga colonisateur do peut-être que on ni professeur tese ka ñogo fami o rod la on be talon depuis yene wo depuis que Modibo Keïta tara la France est au talon et au cheveux du Mali ama deli ka boye wa tetao depuis Modibo Keïta ou gawe ko tara France tetao France joue tout le temps son jeu na ye wakati jatemina wakati mina abse ka a diganga abse ka pon ke aboke wakati la donc parti signé na wakati mina c'était la même chose accord d'Alger signé na trop mina kera o wakati kel la bi a fora sisan jɔn fasa wulilen no accord in yɛrɛ mise en œuvre la hali ni autorité de la transition nana i bɛ taa sɔrɔ bi u bɛ mun de ɲini u ka discours fɔlɔ la dɔrɔn a ka fɔ ko nous allons appliquer les accords, nous allons faire la mise en œuvre de l'accord. Moun ne b'a kɛ parce qu'il y a une pression derrière. O pression jɔn bɛ k'o kɛ? O pression c'est toujours la France. Maintenant, professeur jɔ fɔlɔ. Kɛlɛ ye min ye professeur ne to k'o faamu. Jɔn de bɛ ɲɛmɔgɔ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Ɲɛmɔgɔ tɛ yen bi o an y'o de fɔ kɔmɔgɔw de bɛ yen. Kɔmɔgɔw de bɛ yen. Bi ni maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan ka wuli k'u jɔ. Il n'a pas Azimi filɛ k'a fɔ cogo min na hali bi Azimi ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ k'a ja jɔlen don k'a kɛlen don k'i disi da France disi la disi da l'État disi la ni maliyɛnw jɔlen don comme un seul homme bi k'i jɔ a bɛ fɛn fɔ min ka jugu ni nin ye
mais mun bɛ ka an dɛsɛ o la mun de bɛ k'an dɛsɛ o la on a tout le temps vu que dirigeant minnu y'o o jɔli sugu kɛ u tilala ka n'a bɛɛ faga a ka population ɲɛna le cas de Thomas Sankara est palpable au caman bɛ yen nɔ Patrice Lumumba c'est palpable aujourd'hui jɔnmɔgɔw mana jɔ courage sɔrɔ cogo o cogo ni kɔmɔgɔw jɔlen tɛ comme il faut a tɛ se ka kɛ mais est-ce que kɔmɔgɔw ye ɲɛmɔgɔw faamu wa kɔmɔgɔw bɛ ɲɛmɔgɔw faamu peut-être ne bɛ k'o de fɔ kɔmɔgɔw de bɛ ɲɛmɔgɔ dilan ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ yen ni kɔmɔgɔ ɲuman tɛ yen il faut que kɔmɔgɔw de ka ɲɛ il faut que an k'o de faamuya n'anw ɲɛna ka kɛ kelen ye sisan k'an jɔ ɲɛmɔgɔ an ka ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn Assimi ninnu tɛ dɛ olu ye autorité de la transition ye kɛlɛ kun ye mun ye jɔn de bɛ na olu dɔ la qui va être démocratiquement élu ni o kɛra sisan mas o tigi ka siran k'a fɔ ni ne nana nin kɛ n ka peuple bɛ n bila o la a tigi bɛ tilen k'i ɲɛsin a kɛlɛ ma mais en tant que o tɛ kɛ an b'an si kɛ tan an tɛ bɔ nin cogoya la. Djibril Diallo maa caman hakili la an ka problème Faransi de don yala o ye fana hakilina yan. Bon n'i ko Faransi yɛrɛ fɔlɔ joue son jeu honorable bɔra k'a fɔ sisan o yɛrɛ ye Français donc a tant que o b'an ka ko kɔnɔ anw ka ko tɛ se ka bɔ Faransi bolo kumatigiw bɛ se k'a sɛbɛntiya Kuyate bɛ yan ni maa n'a y'i kumakan minɛ ka ban déjà i bɛ kuma ale tɔgɔ la a bɛ hakili jigin Issa BM Sangare ka livre la Modibo Keita a kɔnɔ a b'a fɔ ko n'i taara kalan na États-Unis i bɛ États-Unis i b'a dɔn Hindiw bɛ taa Pakistanɛw bɛ taa Turkiw bɛ taa Africains fɛnɛ bɛ taga n'i taara États-Unis anglais de y'olu ka langue u b'i ɲininka ko where are you from o ye i bɛ bɔ min i b'a fɔ ko I come from West Africa n bɛ bɔ Afrique de l'Ouest la farafinna tilebiyanfan fɛ u b'a fɔ ko what language do you speak e bɛ kan jumɛn fɔ e b'a fɔ ko I speak French ne bɛ tubabukan de fɔ o b'u jɔ i ma e bɛ bɔ Afrique Faransi dun bɛ Europe de fɛ e bɛ Faransi fɔ bula ouais donc tu es obligé ka mun fɔ yen sisan parce que n ye jɔn de ye o colonisation ye jumɛn e bɛ colonisateur ka kan fɔ la e ɲininkara ko mun na e bɛ k'o ka kan fɔ e ko k'e bɛ bɔ dugu min kɔnɔ o t'o dugu mɔgɔ ye mais e bɛ k'o ka kan fɔ mun na ça veut dire k'i ye jɔn de ye i y'a faamu donc k'a yɔrɔ fɔ fɔlɔ n'an bɛ kuma welcome ye mɔgɔ jɔn yan welcome kɔni welcome you from i bɛ bɔ min n bɛ bɔ Mali de la Mali bɛ min o bɛ Afrique de fɛ mais e bɛ kan jumɛn fɔ e bɛ Faransi ka kan de fɔ i y'a faamu wa donc o yɔrɔ la k'a résumé k'a ɲɛf'i ɲɛna kun min na hali an balimakɛ ka kɛlɛ yɛrɛwɔ ka kɛlɛ ka di ne ye tellement mais ne tun bɛ fɛ a ka tilen chaque fois an b'an ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye jumɛn ye parce que n'i ko Faransi fɔlɔ Faransi y'a bɛɛ di hali bi an ka sɛbɛnni fɛn fɛn filɛ nin ye Peace FM la touche magique nin bɛɛ ye Faransi de anw bɛ wuli o de la anw bɛ da o de cɛ la n'o don o tɛ ko kɛlɛ o kɛlɛ ma daminɛ mais ne ko a ba la Faransi o kan in t'o ye wa e yɛrɛ bɛ kan min fɔ e ko a ba cette langue o de ye ka langue officielle ye donc ça passe pas donc an ka mun an bɛ mun de kɔ sisan par exemple an bɛ Faransi armée de nɔfɛ an bɛ Serval de nɔfɛ Barkhane de nɔfɛ an bɛ bɔ an b'a fɔ a ba Barkhane ninnu de bɛ an ka mɔgɔw fagali kama an bɛ jɛ an b'an ɲɛsin olu ma an ɲɛsin t'o ma an bɛ mun f'u ɲɛna Assimi Wage aw de ye ɲɛmɔgɔw ye aw de ye faso cɛbalenw ye a ye bɔ a k'aw jɔ an ka tugu aw kɔ aw bɛ yɔrɔ min na bi anw de y'aw se an bɛ kɛlɛ min na bi anw b'aw ka kɛlɛ dilan donc n'i y'o kuma fɔ sisan maintenant i b'i yɛrɛ retrouver min i bɛ n'i yɛrɛ retrouver yɔrɔ kelen dɔrɔn de la i maliyɛn yɛrɛ bɛ kuma min fɔ n bɛ Musa ka kuma sɔn ji la janfa in sirila bi tɛ mais n'i ko ko janfa sirila bi tɛ le 5 septembre 61 o ye don jumɛn ye le 5 septembre 61 o ye drapeau jigin don ye 20 janvier o kɛra fɔlɔ o kɛra mun na o donni de ma 20 janvier 61 Modibo Keita ye mun kɛ Seriki b'a dɔn professeur yɛrɛ b'a dɔn Musa kan k'a dɔn a ye fɛn bɛɛ wele diplomatie bɛɛ wele kuluba k'a f'u ɲɛna ko bon Faransi ne ye n yɛrɛ ta yɛrɛ ta o kɔrɔ ye jumɛn ye n bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ ta ye se ani fanga ye jumɛn o ye armée ye ne faut que ne ka armée ka kɛ n ta ye wa n b'a ɲini aw fɛ a ka wa wɛrɛ ok an bɛ kuma di Kuyate ma yɔrɔ la Kuyate anw ka problème Faransi de don wa moi c'est professeur ye fili dɔ kɛ fili dɔ fɔ la an b'a la clé tariku ouais ko 2006 que IBK n'a ka parti de kɛra ka minnu y'a fɔ ko accord d'Alger kuti jɛna ye a ma kɛ ten mas a ma kɛ ten a kɛra cogo di IBK ye dakura kelen dɔrɔn de fɔ n'o kɛra a bolo problème ye parce que o donni ma a tun bɛ jɔyɔrɔ min na
Adama bolo o jɔyɔrɔ ye olu ta de ye a négociera k'a d'ale de ma a ko de ko accord d'Alger ko la ko ma Mariko ye min fɔ k'o ye tiɲɛ ye a danna ye kab'o kɛra o ye mankan ci a la a ma kɛlɛ foyi kɛ o don y'a sɔrɔ an bɛ yan o don y'a sɔrɔ an ye marche min kɛ accord d'Alger kana signer a signer kɔfɛ k'a ka fara an b'o dɔn. Kɔti de b'o waati i bɛ kɛlɛ la. Non masa ni kɛlɛ ninnu daminɛ i b'a jateminɛ peut-être 99 2000. Tabarikala. M'a faamu. Donc sogore ninnu k'a dɔn ko a kɛra anw ɲɛna yan. Cɛ minnu tun bɛ o kɛlɛ la o ɲɛma an tun b'olu cɛw dɔn. N'an bɔr'o kɔnɔ a bɛ n'a fɔ souvent fɛn dɔ bɛ yen min hali bi u bana de bɛ Malien na. O jumɛn? A fɔ ko l'esprit qui se comprend lui-même est l'esprit dont l'homme libre. C'est-à-dire que hakili m'a yɛrɛ faamu o ye hakili min tigi tɛ jɔn a la. A lajɛ Musa bɔra k'a fɔ sisan bamanankan jɛlen na ko yɛrɛ wolo ko fɛn o fɛn bɛ tali kɛ bingali wala ka ɲɛsin an ma sira fɛ u bɛ min wele ko mariyala n'o ye l'impérialisme ni Faransi kelen don ko o denbajala siri a kunna an ka jamana kɔnɔ ko o ni jamana denjugu ko an ka kɛlɛ ɲɛsinnen olu bɛɛ ma e bɛ fɔ ka mun fɔ ka tɛmɛ o kan mais dɔw ko fo i k'a fɔ ko faamaw de dɔw bɛ ka marifa ta bi ka ci Mali la o ye faamaw de ya ko a denjugu fɛn fɛn bɛ yen i bɛ fangala o i ti fangala o nafolo b'i kun o nafolo t'i kun o n'i farala Faransi kan k'an ka jamana ci ko kɛlɛ ɲɛsinnen olu ma o ye le problème donc o b'a yira k'a fɔ ko peut-être an bɛ ka min fɔ caman kulo t'a la lamina jigin Jibiril la yɔrɔ dɔ la Jibiril an ma i bɛ k'a fɔ an m'a fɔ ko i bɛ k'a ka bɔ fanga la koyi n k'a ko de ko i bɛ k'a ka fɔ ko Makɔrɔ ka taa ka bɔ yen i bɔra k'o min fɔ k'an ka laɲini kan ka k'o de e tuma an bɛ k'o kɛlɛ min kɛ fo mɔgɔ fana k'a lamɛn an bɛ ka min fɔ n k'o de ko n'i bɛ ka m'o kɛ e tuma na an b'a yɛrɛ gɛn ka bɔ yen o ma fɔ ten yan après le 10 janvier ko n'i bɛ Faransi ma ta ka bɔ yen k'i bɛ k'a bɛ taa donc e tuma ça veut dire que c'est comme n'a fɔ mɔgɔw bɛ ka anw lamɛn u tulo t'an na u ɲɛ b'an na mais u ɲɛ tɛ anw na c'est comme n'a fɔ an b'o donc aw tɛ ka faamu non faamu tɛ dɛ mɔgɔw t'u yɛrɛ faamu de sinon an bɛ ka min fɔ a jɛlen don passe n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn n'i ye Sogore ta ko e bɛ na nin kɛlɛ in ta yɔrɔ kɛ 91 n y'o fɔ ne ɲɛna dɔ fana ne bɛ yɛlɛ o ne bɛ yɛlɛ min na bi ko mɔgɔ kulu 3 de bolo bilala accord la o tɛ yan ko 3 parties ko fanga ye dɔ ye o tɛ yan ko dɔ ye minnu ye marifa ta ka na jɔ jamana o tɛ yan ko dɔ ye minnu ko olu ti jɛ n'o jɔnmaya ye ko ni jamana dɛsɛra k'olu kana k'u b'u yɛrɛ lakana o tɛ yan o kulu 2 ye kulu jumɛn ye n ko kulu 2 ye Tuareg kabilaw farali c'est-à-dire tilali min donna Tuareg kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o o nana kɛ wagati min na le 15 septembre 1907 septembre kalo tile 15 san 1907 1907 Allahu akbar awɔ kabi o accord o bɛ ka ɲɛfɔ o convention bɛ ka ɲɛfɔ hali bi 1907 san 100 ni kɔ o bɛ ka ɲɛfɔ c'est pour que an filɛ min kɔnɔ nin an bɛ san 100 wɛrɛ ko la a tɛ ɲɛfɔ ka ban donc o mun nana ne mun na kan n k'a kun fɔra de ko Firin ka fara Faransi tun y'a ɲini de Firin ka far'u kan ka kɛlɛ kɛ u tɔgɔ la Firin ban'o ma u tor'u meleke dɔw la k'olu su ka bila Firin na minnu sura ka bila Firin na on les appelle les éléments à la sorte de la France minnu kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ Faransi ka bolokɔnɔmɔgɔ ye Firin bɔnsɔnw de ko c'est-à-dire que o min kelen farajɛ ka dɛmɛ kɔnɔna na u nana jɔnmaya ta ka dɔw sɛgɛrɛ fo k'olu wele bi k'olu ye jɔn ye n ko o bɛnbaliya de bɛ yen o entretenue de bɛ yen o de kama accord ko wulilen olu fana wulila k'u jɔ k'a fɔ ko o min kɛra kabi o lawale fo bi an tɛ jɛn n'o jɔnmaya ye n ko o de ye kulu kɛ kulu 3 ye sinon e ma marifa ta jamana kama dɔ de ye marifa ta jamana kama n ka kuma la ko jamana dɛsɛra mais jamana dɛsɛra e ma marifa ta jamana kama pour que e bolo bɛ taa bila o accord sɛbɛn na e min ko k'i bɛ yɛlɛ lakana ne bolo n'a sɔrɔ k'a fɔ ko jamana dɛsɛlen ko ko de don ko o yɔrɔ tiɲɛ kun tɛ yen a tun bɛ kɛ de mun ye marifa ta jamana kama ni jamana kun dɛsɛra a tun bɛ kɛ ko olu de fila ka signer mais pour que a kɛra mɔgɔ 3 ye plateforme ka m'o de ma plateforme mun a kɛra parti 3 ye accord jumɛn signera k'a daminɛ convention de Brême na o convention o signera Faransi ni minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ Faransi tɔgɔ la bi olu de fɛ minnu bɔra Libi n'u bɛ wele les éléments à la sorte de la France Faransi n'o ye le convention de Brême de kɛ a kun kɛ jumɛn la grâce sera laissée aux Iforas et ainsi qu'il plaira aux Français d'y installer. Bientôt de kona. A ka di Français cogo min na Kidali ka kɛ cogo min na bi a bɛ minnu b'a bolo kɔnɔ a bɛ fɛ ka sɛbɛn min d'olu ma
o kabe o do kana se fo bima o kelen de bɛ sen na. donc ni mɔgɔ min ko ko tuma an ka problème ye faransi de yan an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna o faransi kelen tɛ se ka kɛ ani jamana denjugu de b'a kɛ o de kama a fɔra an ka faso kun dɔnkili kɔnɔ ko anw ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin ko kanjugu ani kɔnɔjugu ma. o de dan o de yɔrɔ. maintenant sisan professeur ninnu bɛ fɛ an ka don min kɔnɔ ko non ko an ka kɛlɛ ɲɛsin an yɛrɛ de ma o tɛ yan. ka kɛlɛ ɲɛsin. an yɛrɛ kɛ an yɛrɛ de ma. ok mais jugu min bɛ kɔfɛ ka na c'est à dire que k'an ka kɛlɛ kɛ les facteurs externes c'est à dire que taayɔrɔ ye minnu ye kɛnɛmana na les rapports de force seba minnu bɛ ka bɔ dɔwɛrɛ fɛ ko kɛlɛ ka kɛ ko k'olu to yen quoi. donc ale b'o kɛlɛ fasugu minnu kɔnɔ yen tiɲɛ yɛrɛ la anw ka dɔnni an ka kuma di professeur ma. professeur ayi a dir'i ma o a dir'i ma professeur a bɛ i n'a fɔ aw ka kɛlɛ faamuyalen tɛ Kuyate fɛ dɛ. i ye kuma jama so diyara n ye bɛ Kuyate latile yɔrɔ 3 n y'o fɔ n ko tiɲɛ don a nɛ ka di mais nɛnjɛ in kɔnɔ a bɛ to ka tiɲɛ jan ne ye Kabila kuma fɔ ko daminɛ na i m'a ye a dabɔra n'a ye a sinɛ ka histoire bɛɛ di ten ko Faransi ye Kabila dɔ de yɛlɛ n kun t'a fɛ ka Kabila in tɔgɔ fɛ a tɔgɔ de bɔra ale da ne y'o de fɔ o. an tulo b'i la. o Kabila baselen don minɛ. an tulo b'i la. n b'a lasegin kɔfɛ dɔɔni a ko 2006 ko IBK kelen dɔrɔn de bɔra ko ka kuma ko Umaru Mariko ye min fɔ k'o ye tiɲɛ ye heureusement que je suis professeur d'histoire régio o dama tɛ n bɛ Mali dɔn parce que j'ai la chance je suis de Ségou. ayi a fɔ n bɛna n'o ye dɛ n bɛna n'o ye je suis de Ségou n ye n ka 7e kɛ Bafulabe o ye Kaye n ye n ka 8e kɛ Djéné o ye Mopti ye n ye n ka 9e kɛ Bourem n ye lycée kɛ Gao. donc i bɛ fɛ k'i yala la. n bɛ Mali dɔn kojugu. RPM est un livre blanc sur cette question RPM y'o bɔ. Le livre blanc du RPM 2006 accord kama parce que koko IBK bɔra dɔrɔn ko ka kuma k'a ma fɛ o kɔ bilen ko RPM ma foyi fɔ o dama tɛ le député de Nyono Boubacar Touré n'a tulo b'an kan na il a interpellé le ministre d'administration territoriale Kafuna Koné à l'époque donc kana histoire falsifiée ni ti fɛn min dɔn a f'i t'o dɔn attends ayi non a kana histoire falsifiée ayi tana n'a ti a dɔn a k'a fɔ ayi tani kuma ye tani kuma ye donc le RPM a vigoureusement réagi. Le livre blanc au kɔfɛ Boubacar Touré a interpellé Kafuguna. Au kɛra 2006 waati la. 2006. A ma dan o ma, il prévoyait, le RPM prévoyait de saisir la Cour constitutionnelle. Mais o m'o kɔni kɛ. A sɔrɔ bɛ RPM na. Non, on va sortir RPM la. Nka i ye kow taabolo ye. N y'o de fɔ n ko je suis professeur d'histoire. Tabarikala. N bɛna Musa la. Musa ko objectif ye ko ka jamanadenw ko parce que ko jamanadenw de bɛ ɲɛmaa ɲuman c'est-à-dire jamanadenw de b'a to ɲɛmaa bi jɔ quoi. Ko ɲɛmaa ɲuman tɛ yen ni kɔ ɲuman tɛ yen ko kɔ ɲumanw ale kɛlɛ ɲɛsinnen don pour que population de ka jɔ parce que population jɔra sa Assimi bi jɔ ne b'a fɛ k'a fɔ Musa population tɛ se ka jɔ o. Munna. parce que population tɛ se ka jɔ ŋanamu maa ni zon ye o. mun tɛmɛna sisan ORTM na a y'a fɔ ko ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko miliyari ba kelen ni kɔ k'o de tɛmɛna faso ka o de tununa ko olu minnu ye contrôle externe k'olu y'a ye mais contrôle interne y'a to a ka tɛmɛ mais population bɛ se ka da o ɲɛmaa nation na cogo di k'i b'i ni di o ma donc o de la n ko ten n ko kɛlɛ in i m'a ye axe 4 na bonne gouvernance b'a la c'est très important kɛlɛ in kan ka ɲɛsin fɔlɔ mara kɛcogo ɲuman ma walahi ni ɲɛmaaw jɔra k'u ni kɛ faso ko ye kɔmɔw bi jɔ. An ka problème tɛ Faransi ya. Mina Kuyate ko ne ko facteur externe ko k'olu to yen. Moi je pense que intellectuel do o man ne bɛ se k'o fɔ cogo di. Crise bɛɛ la il y a des facteurs endogènes et des facteurs exogènes. Facteur kɔnɔna taw ani kɔkan taw. Mais i b'a jate minɛ n y'o de fɔ n ko crise la i bɛ crise jate minɛ les causes lointaines ani les causes immédiate. France ale bɛ ka min fɔ pour la Libye an bɛ bi kɛlɛ min na cause immédiate don cause lointaine ye jumɛn o mauvaise gouvernance o daminɛna min a yɔrɔ fɔ cogo min na en 68 coup d'état kɛlen Modibo la pourquoi an tɛ se ka segin ka na entre 60 et 68 an tɛ se ka na o gouvernance la n'an nana o gouvernance la Modibo ye France kɛ cogo min na est-ce que an yɛrɛ tɛna France gɛn ten wa an kan k'o question de poser. An kan k'o question de poser. Tabarikala. Merci bien. Merci. An bɛ kuma di honorable Musa ma. Den fanba bɛɛ bɛ wele ko les héritiers de Modibo Keïta. Finalement ne t'a dɔn. Professeur Jimmy. Ok. Musa kuma b'i bolo. Mas. Ne bolo hali bi professeur tɛ k'a faamu.
Alsa Musa professeur tɛ k'a faamu Alsa bi anw bɛ kɛlɛ min kɔnɔ a tɛ i n'a fɔ ko kɛlɛ kun ye Sidiki l'a bien expliqué a tɛ i n'a fɔ ko kɛlɛ kun ye ko Faransi dɔrɔn an bɛ ɲɛmɔgɔw kɛlɛ yan n ye min fɔ il faut que a ka sɔn o de ma o jumɛn ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ yen ni kɔmɔgɔ ɲuman tɛ yen kɔmɔgɔ de bɛ ɲɛmɔgɔ dilan anw de b'an ka ɲɛmɔgɔw dilan bi an de bɛ se k'u jala min an de bɛ se k'u jala jɔ il faut que professeur ka sɔn o de ma i bɛ ka Modibo Keyita ka temps minnu ta ani an nana togoya min na ka na démocratie kɔnɔna la ka na ni sisan o tɛ kelen ye o bi mun de bɛ anw jɛ o ye an yɛrɛ ka ɲɛ fɔlɔ n'an ɲɛna ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɛ yɛrɛwolo ka kɛlɛ filɛ o i bɛ k'a taara a taara cogo min ma et pourtant il a été démocratiquement élu mais mun y'a lata jɔn y'a lata jɔn de y'a lata donc mɔgɔ kan k'i o ɲininkaliw kɛ i yɛrɛ la donc ɲɛmɔgɔ tɛ na k'a fɔ ko i bɛ na k'i bɛ n'i yɛrɛ sago kɛ o bi anw bɛ ka Faransi kɛlɛli min kɛ on sait que aujourd'hui le gros du problème ça c'est la France an y'a décrit depuis que Modibo Keyita taara an y'a dɔn k'a fɔ ko u bɛlɛnbɛlɛnnen bɛ da la u ma taa u tɛna taa mais jɔn de b'u lata o ye Modibo Keyita ka héritier de c'est pourquoi anw bɛ nin kɛlɛ kɔnɔna la an tɛna nin kɛlɛ bila Faransi bɛ taa fana mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛmɔgɔ fana y'i ban k'a kɛ anw ta ye an y'a ye a ɲɛmɔgɔw bɛ min bi hali Asimi min filɛ an b'o de f'a ɲɛna an y'o de f'a ɲɛna fana mais Musa n'a y'i ban k'a kɛ anw ta ye an bɛ k'a faamuya a bɛ ka f'a ɲɛna cogo min na mais Musa fana bɛ taa olu ta Musa wariba min fɔra ko kun kan ka don armée la loi de programmation est ce que Faransi de y'o dun wa très bien Faransi ma loi de programmation dun jɔn y'a dun loi de programmation dunna cogoya min na an y'o de fɔ an de delila k'o fɔ yan ka nin émission kelen na o bi n'i y'a ye an bɛ sigi nin fɛn fɛn kunna aw bɛ ka mauvaise gouvernance ni fɛn min kɛ jɔn de b'a kɛlɛ kɛ ɲɛmɔgɔw t'a kɛlɛ kɛ o ça revient toujours à la même chose c'est au peuple vraiment de faire cette lutte là jamanadenw yɛrɛ de kan ka jamanadenw de b'a kɛlɛ kɛ o jɔn ka wari don jɔn de ka wari don anw de ta don on dit c'est l'argent du contribuable hali n'a sɔrɔ a votera assemblée la o min ye jamana kɔnɔdenw ka lasigiso ye n'a votera yen o an kan ka a suit a donna da minnu fɛ n'a dunta ma ɲɛ i n'a fɔ a bɛ k'a fɔ cogo min na an bɛɛ y'a ye k'a fɔ a kɛra cogoya min na o les avions coulés au sol les chaussettes de 35 000 autres la jɔn de kan ka wuli k'a kɛlɛ kɛ sisan n'a sɔrɔ a dɔnna ni ɲɛmɔgɔw m'a kɛlɛ kɛ jɔn de kan ka kɛlɛ kɛ kuma b'o yɔrɔ de la o n'anw y'an sigi sisan k'a fɔ ko an ye ɲɛmɔgɔw choisi an ta ka kɛ ɲɛmɔgɔ choisi problème bɛ Mali kɔnɔ bi c'est ça an n'anw ye maires ta an b'u ta ka taa mairie la u bɛ t'u sago kɛ mairie la an mago foyi t'u la an t'u contrôler anw de y'u sigi anw de bɛ se k'u bɔ yen pourquoi an b'o maire mun ta an ka jigin pouvoir yɛrɛ dugumala yɛrɛ la an b'o maire mun ta pourquoi an tɛ suivi k'u kɔ pourquoi an tɛ contrôle k'u kɔ c'est ça le problème du Mali nous sommes dans une démocratie où c'est le pouvoir du peuple pour le peuple et par le peuple et n'an t'o exercer au pouvoir n'an t'o exercer an b'a fɛ ka mun de sɔrɔ le problème c'est ça donc c'est pourquoi je ne suis pas d'accord avec professeur o yɔrɔ in de la kɛlɛ fɛn fɛn bɛ yen bi mɔgɔ si tɛ se k'a kɛ an nɔ la ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ na k'a fɔ ko b'a kɛ k'a sɔrɔ anw man ɲi il faut que anw de ka ɲɛ donc yɛrɛwolo ka kɛlɛ b'o de kɔnɔna la nous sommes en train de travailler comme ça an b'an ka kangaridakaw ni ladilikanw fɔ don kelen ko tɛ o une révolution ce n'est pas du jour au lendemain une révolution s'étale dans la durée a kun ye changement de o changement an b'a dɔn o changement bɛ ka na minnu y'an lamɛn u bɛ taa n'a ye minnu m'an lamɛn u bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ lajɛlen b'o dɔn kuma bɛ yen de Djibril Diallo Serval Barkane k'o fana bɛna kɛ takuba ye halisa anw ɲɛ tɛ lafiya kun na ni min tɛ ka fara a kan o tɛ ka bɔ a la aw ko anw jugu tɛ Faransi ye ko an ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma aw fana tɛ faamu dɛ Faransi nali ni bi cɛ u ye mun de dilan Masi yanni n ka taga yen parce que n kun y'o jaabi ko n ka segin ka na mais n bɛ segin ka na honorable kama parce que honorable ye kuma damadɔ fɔ sɔnni kan ka sigi a kan kosɛbɛ jumɛn n bɛ jo di Kuyate ma a ye min fɔ yɛrɛwolo ka kɛlɛ ko la siga foyi t'a la a exemple frappant ye jumɛn ye k'u bɛ Modibo ka héritage la n b'a dɔ fɔ bi antenne kan maliyɛnw k'a mɛn ko dɔ kɛra Modibo temps kɔnɔ indépendance sɔrɔli a kɛra a la a ma mɛn hali ni kow bɔlen tɛ on dit que rien ne se perd rien ne se crée tout se transforme bɛɛ le cerveau bɛ k'a ka salaire min di victime ma a bɛ tilen k'a fɔ k'a ka karamɔgɔ ye dɔ ye Amadou Jukɔrɔni si on peut l'appeler un lieutenant de Modibo Keyita indépendance talen kɔfɛ en 60
en mois de janvier a y'a ka bibliothèque kuturu de ta k'a di étoile noire k'a di jamana ma ko hɔn a n'a livre 52 millions en valeur de francs CFA ani a mobili k'a ta k'a ni jamana la o ye jumɛn o tɛ ɲɛmɔgɔ ya ɲɛmɔgɔ jumɛn don jumɛn y'a kɛ ɲɛmɔgɔ ye parce que min tun b'a bolo a y'a di jamana ma Musa k'a f'i ye ko kɔmɔgɔ Mali kɔnɔ a tile kelen ma jɔ an jɔlen bɛ yan e yɛrɛ jɔlen bɛ yan e ye min ci Faransi président ma n'i bɛ ka kun y'a ci a donni ma san ma sɔrɔ kuma wɛrɛ la mais n bɛ passer ka ɲininkali kɛ kuma kelen de la vote yɛrɛ assemblée kɔnɔ nafa jumɛn de b'a la le oui et le non ani abstention parce que an bɛ min ye Mali kɔnɔ yan i b'a ye député b'a f'i ye ko wa ne votera non mais o loi kelen bɛ passer nafa jumɛn b'a wuli n'a nɔ la ni jamanadenw tɛ changement ye an b'o yɔrɔ fɔ. Faransi nali ni bi cɛ o ye mun kelen pe kɛ. Faransi nali ni bi Faransi tɛna fɛn kɛ wa hali sini u tɛna fɛn kɛ. N'u ninnu ko k'u ka taa aw tɔɔrɔkun. U ti taga mun na. Parce que tagakun dɔ de b'u la en même temps taga u yɛrɛ tagakun tɛ yɛrɛ diɲɛ kolosolen de don ɲɔgɔn na bi Faransi bɛ taa mun na o tuma anw tɛ Faransi ya. Maliyɛn bɛ Faransi Maliyɛn bɛ États-Unis Maliyɛn bɛ diɲɛ fan bɛɛ ni Faransi nana yan fɛnɛ où est le problème? Mali ye jatigiya so de ye o Mali ye jatigi so de ye. Ayi o yɔrɔ tɛ u nana ko an y'u wele u ka na an dɛmɛ an ka kɛlɛ la. E ye jɔnni wele i ye armée dɔ de wele Serval opération dɔ de wele o opération yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ force spéciale de bɛ opération spéciale kɛ o ye mɔgɔ dɔw de ye c'est comme ni Faransi y'anw wele anw bɛ ɲinɛ min kɔ n y'a yɔrɔ kuma fɔ 80 000 Maliens ma farafin fɔ dɛ Maliens première guerre mondiale ni deuxième guerre mondiale o de taara Faransi ka taa sa yen dɔw seginna ka taa u y'u tɔ faga hali Sénégal yan kandi charrot kɔnɔ pour te dire que Faransi bɛ yan ou bien Faransi ka taga yen Maliyɛn yɛrɛ ma jɔnmaya de don parce que Moro Keita ninnu bɛ indépendance ta wagati min na u mɔgɔ 15 de kalannen yɛrɛ don fɔlɔ min bɛ ko caman dɔn 90% n'i ye Mali da a mɔgɔ 90 i ko Mali bɛ tɔgɔ min na bi n'i ye mɔgɔ 100 da 89 o si ma kalan a bɛɛ bɛ sɛnɛ ni bagan mara ni dɔnni de kɛ olu mɔgɔ damadɔni de y'u jɔ Mali kɔrɔ ka Mali ta k'a tilen mais ni bi Mali bɛɛ kun cilen don a bɛɛ Sorbonne ye n'olu nana fanga la u bɛ ko dɔn olu dɛsɛra bi ka taa fɔ Faransi de wele ka na généraux joli bɛ yan général Soumaré il n'était même pas général indépendance bɛ taa kuma min na c'était un colonel Soumaré ka tila ka Moro n'a ka tilennenya kama ka bɔ Sénégal ka na fɛn nɔfɛ Sénégalais de don ka jɛ a faso kɔ ka na tugu Mali kɔ mais fo k'a di a fɔ Musa ye anw furadama jɔlen don ni M5 kuma jɔ bi Assimi ko kuma tɛ fɔ ni M5 kuma jɔ bi Choguel ko kuma tɛ fɔ donc pour dire que ni fasodenw ma jɔ i bɛ ka yɛrɛ min taara 2013 ni Maliyɛnw ka kanu kun tɛ tacogo kun t'a la donc pour dire que jamanaden furadama jɔlen don an ma danaya da minnu kan professeur bɔra k'a fɔ olu de b'an janfa. Ok Kuyate. Mas. Professeur ka baro ka di. Ayi dɛ e kɛlen don k'i ɲɛsin professeur ma dɛ. Musa fana kelen don ka empereur fana kelen don ka ɲɛsin. En train de beaucoup d'apprendre. A bɛ ka leçon sɔrɔ bi. Il y a pas de problème. I bɛ ka bɛna fanga la 2013. Mankutuba min tun b'a la n'o ye fanga nɔgɔya bolo. O de ye ko Maliyɛnw ka mɔgɔ talen don ko Faransi ka mɔgɔ talen tɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ko anw ka jamana kɔnɔ Faransi ka naso ko ko Maliyɛnw murutilen don a ma kabi 2013 i bɛ ka ta kunba dɔ ye o to yan Mas ni mɔgɔ min ko an kan ka kɛlɛ laɲini kɛ k'an sen da Modibo Keyita sennayɔrɔ la ne bɛ yɛrɛ ɲininka est ce que o tigi yɛrɛ bɛ k'an lamɛn wa i b'a dɔn ko ni nin bi ni plateau sanfɛ jumɛn k'a fɔ k'an ka kɛlɛ laɲini kan ka kɛ de ko an k'an sen da Modibo Keyita sennayɔrɔ la ni mɔgɔ min ko k'i b'o laɲini kɛ anw na est ce que bɔn b'u yɛrɛ ɲininka est ce que i bɛ a kalama Mali bɛ cogo min na wa yanni an ka taa histoire la an tɛ président maîtriser fɔlɔ monsieur le professeur c'est très important l'histoire hein professeur kuma bɛ tila ka d'i ma donc o la Mas n'i ye nin jamana in ta k'a lajɛ k'a fɔ aw ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yaasa basigi bɛ na a ma daminɛ Mali fɔlɔ la koyi a ma daminɛ Mali fɔlɔ la dɛ diɲɛ jamana bɛɛ tɛmɛna nin fɛ pour que k'i ka yɛrɛ ma hɔrɔnya sɔrɔ Faransi ma ta kɛ yan Algérie ma ta kɛ yan Rwanda ma ta kɛ yan Libye ma ta kɛ yan Modibo Keyita nana a ma ta kɛ yan a ma tila ka kangari da ko n'a ma cogo dɔn ko denjugu dɔ bɛ na n'u ye wa
nango kay Modibo Keita tienta den ka kla ka fo bi basiki tanga jamana kono tant que ni misina parce que Modibo Keita be ça en 62 Congo ka tieningala au Congo nous munissement ni a nyaouye am fo ako nous sommes persuadés que ce qui sera mortel pour l'Afrique donc pour nous tous ce sera le développement de l'intervention étrangère que fait mimina Afrique ban na le Modibo Keita dalen dola tuma mina na yera ko dunia kono je marfatigu ka nali anga jamana kono kelenkele. Tu dois vous dire que je suis très inquiet quand les kanga fwana ka l'estranono non seulement pour le Congo lui-même mais et surtout plus tard pour nos états pour tous nos états. Ba Modibo Koti Modibo Keita est fort en 62 quand yeshin ko koma donc ka nyesigi parce que na kera ameto kono anyo sebonye ko kunye tieni minkero kono koye bika fo ambo kono o kalan kelen kofe c'est la connaissance qui conduit à l'action neti dig professeur law iti mindo iti sekala wala je kono tu sais ma famu donc a donné une conférence me kala wala si ça me min kono o kanogo jamana kono iba yeni yere wolota abe formi ma ko la guerre c'est-à-dire que tribal ou encore un format clanique ou bien ka fo kame keleta ka yeshin kuludoma ka kuludo kan jugiye ka kuludo kan adversaire non ire wono ko ngampo kuna kan ngambul do nyoko made ko min kelendo ka ambebla ni foni ni farafrali kono no est la politique de notage kan ga nyoko famu ango tigere kele uranda o de ke en 94 mais abida ka fo Malon koni wula en 91 ka foku ye révolution ke ma fote mais pourtant wula de ko ka fama do gen abo fangala na fo procès fa ka fotu ko ko ka musa gen mais wa soro tamin donindo jamana korofela la no re takelendo ka jamana tobe nagashi nal ko accord taroye kele juma tra gagner choluma en 2017 Malon boran ka fokuti jamana sikamba ka elema mais sikamba elema li taroye accord ko mi munu ma accord kala mais on pourra encore en 2020 ka fo ko be ka fanga blaka de sera mais be kan na ni wale amunye na fro ko melen kelum ne ka fo ko no wale o ka an kuna bi kana o kuma fo procédure bi kanto ka fo o wale o tawro e munye ibe ka be mun ga barala ibe ka de sera mun ga la yini kro bi nan ko kam o kuma fo po fe no ma fo ko no kan no kuma fo ka re do e maman chiko la re do ça veut dire quoi et après en re do ma jinna daiwa donc mina mi fina dron Tchéningala nous nous Tchéning Kenny Minandamodode. La risque et le droit international. C'est-à-dire que Ubina do Shara de Koro, ni Djere Sharaouye. Oluduya Befoka Daja Ona. Mais Ibn est professeur de nous mena, Pmo Dabri, Jamanakono Donye, pour que Angampa Amseka Shara de Mununta, Koira Djena, Modibo Keita nous de Keka Chine Fradonkan. Ok. Anga kuma di kwati anga kuma di professeur ma professeur oui imena kuma doni bon anga ido multiclé voilà c'est que la me jekulu ka shire ne ka telin kuma na awo multiclé ne te foke mimbe ne bo de fo abga mo ko na ko be me kuma na de ne teta ka fonyi sobo ngenyi ikisike multiclé quoi de l'essentiel là donc Modibo Keita nunu ni ayu sra ka Chine fra ngonka parce que ya ira dien nye korodi shara ye mi fo de fly ni ku sra ka libi mine ka di urash idrisma ye dien shara kelen ta ko ira ni kan sra ka ngani panasi ta yo shara kelen ta bi ne ko shara kelen fo o le procès ka fo ko shara te no abi kanto ko ayi franci ko de mambe ne a fo de ngo ni Nations Unies ka charte ta article 51 kumana article 44 kumana o le mi fo modi kan i ka fo ay ni otoy merci voilà vraiment il fait ça merci professeur oh Franci depuis abe serval la kana barkanna fo ubena ke takubay jimana be kam mine ka tafe yala unali ni biche we munegla munani nungo ku ukata o mandawi ay bo mas ni yo fodara bi kuma chen ko nungo ku ata ko mandawi a foto ko may mas mina serval ko fo kuyati bi akodon mina barkan ko fo ay bi mina taguba ko fo ay bi a to don mais yalla nga jabi mi se kana parce que Steve Biko c'est un grand révolutionnaire sud-africain a la plus puissante arme entre les mains de l'oppresseur que c'est la mentalité de l'opprimé comme marama fente minga jugu
min bi maraba bolo kɔnɔ min ka jugu ka tɛmɛ maa maralen hakili kan anw kɛlɛlen no faransi fɛ an hakili de la kojugu kɛlɛ kan ka kɛ o niveau de la fɔlɔ hakili minɛlen no fɔ k'i bɛna fɔ k'i b'a fɔ ko faransi ka bɔ n bi empereur fo le président de l'AESO pour dire que anw ta ti kuma ye le panafricanisme tour de l'Afrique en collaboration avec la tour de l'Afrique on a initié Mali la yan les écoles publiques et privées panafricanisme ka kan d'u la n'u ye bourse sɔrɔ ka taa Faransi au lieu k'u ka to yen u bɛ segin ka na Mali la ka na Mali bɔ nɔgɔ la anw b'o lutte de la donc si biko ni kuma min fɔ anw jan bɛ o la kosɛbɛ donc n ye nin kɛ o yɛrɛ fɔ n tɛna n ta don o la mais karamɔgɔ Gida dɔ ko ni ko jugu hakilima ka fisa ni naloma ye Kuyate ni naloma di ayde ngano fɔ yafa deli o wajibi voilà mateni fo Kuyate ma voilà woro voilà anyana sisa merci no woro sarala kana Kuyate njoto yɔrɔ la mbise kana Kuyate ye Musa jaabi Musa ko fo jamanadenw de ka jɔ ko tant que jamanadenw ma jɔ ko ɲɛmɔgɔw ti jɔ empereur ko jamanadenw jɔra siɲɛ caman ko nka ɲɛmɔgɔw de ma jɔ Kuyate bɔra ko walawala sisan ko en 2013 ko peuple jɔra bɛɛ y'a dɔn Faransi ka candidat kun di IBK ye bɛɛ y'a dɔn IBK était le candidat du peuple malien donc peuple jɔra jɔn ma jɔ ɲɛmɔgɔw de ma jɔ Musa kana ŋana fɔ k'an b'o munumunu sa peuple jɔra ɲɛmɔgɔw ma jɔ n bɛna Serval la Serval ɲɛmɔgɔw ma jɔ cogo di IBK taara cogo di ay kuma b'i bolo ne de bɛ ɲininkali kɛ an ka taa donc Kuyate ye Musa jaabi ka jira k'a fɔ jamanadenw jɔra Musa bɛ ka jamanadenw ka jɔli min ɲini jamanadenw jɔra mais ɲɛmɔgɔw de ma jɔ Faransi ka position u bɛ ɲinɛ min kɔ c'est une question de survie ne Faransi m'a kɛ Faransi bi tunu de ye Faransi bɛ ka nin baara min kɛ donc u b'u digi anw kan n'o tɛ olu bɛ tunu u bɛ tunu c'est pourquoi anw kan ka se k'an yɛrɛ b'u bolo n'an yɛrɛ ye Kuyate ninnu t'o kɛlɛ de la olu t'o kɛlɛ la koyi olu ko k'u ka taa de u ka taa tɛ yan mais u ka taa cogo di pour k'u ka taa e de bɛ jɔ o anw jɔlen tɛ anw ma jɔ o Kuyate ninnu parce que anw bɛ suɲɛni de la Kuyate ma jɔ a ma jɔ e bɛ fɛ a ka jɔ cogo di ne Kuyate b'a fɛ ka jɔ Kuyate b'a ɲini a ka ɲɛmɔgɔ ka ɲɛ n'a ye ɲɛmaa ɲuman sɔrɔ n'a fɔ Paul Kagame fɔ cogo min na Faransi bɛ taa ka sɔrɔ maa m'u gɛn n bɛna jaabi a ye Modibo Keyita min fɔ k'ale Modibo Keyita ka héritier ye ko k'a fɔ ko olu m'u sen da Modibo Keyita sen da nɔ na k'o ye olu nɛninen ye moi j'ai dit que ale tɛ Modibo Keyita dɔn a t'a dɔn cogo di Modibo Keyita était pragmatique ale bɛ ɲinɛ min kɔ Modibo Keyita a accepté la communauté française De Gaulle kɛlen ka communauté proposée Modibo Keyita sɔnna a ma o Sékou Touré banna o communauté mun communauté ko Faransi ni a ka mara jamana kɔrɔw k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye k'o wele ko communauté française Modibo a accepté c'était pas par faiblesse hein Modibo sɔnna faiblesse tɛ dɛ par pragmatisme pragmatisme ye mun ye k'a fɔ dɔrɔn ka kɛ Kuyate hakɛ to jateminɛ a tɛ ko k'a kunfɛ n bɛ sɔn daminɛ na nka n b'a jateminɛ ko taa kɔnɔna na n kan ka taa sira min fɛ n b'olu ta mais Sékou Touré ko non k'ale t'a la Guinée ka indépendance ta Faransi ye fɛn bɛɛ da Sékou Touré kan donc n b'a fɛ ka min fɔ a ɲɛna Modibo Keyita pragmatisme min kɛ e b'a bɛ ɲinɛ min kɔ en 67 Modibo Keyita tun b'a fɛ ka bɔ franc malien na koyi a accord bɛɛ dafalen bi yan n bɛ tila ka copie di Kuyate ma a b'a copie kɛ Modibo Keyita voulait retourner au franc CFA a accord bɛɛ signé 67 a filɛ nin yan o fana ye kuma dɔ ye bi awɔ a filɛ o ye kuma dɔ ye bi document bɛɛ filɛ tabarikala donc Modibo était pragmatique donc a ti Modibo dɔn maintenant n bɛna Serval la non a t'a dɔn n bɛna kuma cɛɲi kuma ka di n da ani n bi fɛnw maîtriser ma sɔrɔ tɛ kelen dɛ kana n bɛna Serval la n y'a fɔ cogo min Faransi pays francophone min bɛ a wele ko Faransi ka précaré de bɛɛ b'a dɔn en matière géopolitique n'o ye diɲɛ jamanabaw ka kundo ɲɔgɔnna ye bɛɛ ka zone d'influence dɔnnen don bɛɛ bɛ bɛɛ bonya ka da o kan an bɛ ka n disi gosi ko démocratie jɔn de démocratie d'an ma
ngo France de nana France de an Musa ya fo ko la démocratie n'est pas une camisole de force ko faso atedo ka fa mumi do ate jagwa do mala envelo de ko on am ka ndisi ko shino yebi Serval opération be ba so toko bala toko nunu ti da kun fe de Serval ye jabma wara de a jabma wara lamado Serval baga min do tellement que aka daka yoro abi keleya ola abi se ka nyekena ke shie binani erkele kono abi abaka territoire marqué cogo mina 40 fois par heure France ya jira puissance tawla ay wa yande ne ka yoro ay ntoy ay ne toy Serval re korofle Serval korofle jonu wele barkan ye chenchen kulu mi do me kana nyine ka fo Mali yo opération min ke le 17 janvier 2012 a attaqué les Mali ko opération to ko Badenko ne bolo Badenko nanu ko fe de ko ay Badenko ye le 17 janvier Badenko yo opération damina na odela Badenko koraji parce que do chef militaire union so do ko anga faso ko mais ko non faso ko ka giri anti ka faso ko ni Badenko ye Badenko en korabala ka jira ka fo ani mamunu nyona an sinju de do pour que tlani haklina ko boy France na opération mieux ko opération to ko Barkan ye chanchan kulu min do ale be bolde ati to anona ye awo abi se ka a janya bi dépend aka boli hakel donc to kan rete to kan te a arabu kan to c'est-à-dire que anga korla makan do mais a fo ko emprunt mais to kan ya ta singa do maintenant Barkan folo anga koron fela la anga koron fe mamunun be ni chenchen kulin fengundu bolo kumbu ka trésoru ganna fuluma fen pour que bingali kala kana mino bolo pimbi namlo fen nunde shori chenje akoro maintenant ni ya doya san saba san nani chenchen bi boli ka boaka France ka Barkan ka koro de aywa anga soro de bien soro yamina makara yani wati che professeur nunu wala mina koy Mali opération mi lancé au coffre o ko Mali ko ibeka o décret signé le chef d'état-major ali bo opération bi sénade Maliko ka troka théâtre ke fly théâtre est théâtre centre pour que ka dira ka fo Mali ko to bu jabili de do jamana kelendu pour dire qu'il y a des hommes valables Mali na be mais le kanga encourager pour que ce ka jamana insiki maintenant takuba nano ko fe akanta mi takuba di ma dron ba to te takuba ye bamuru bi munjira farali donc nambi jo anga jode ok anga kuma di Musama mais professeur fou mais tu sais que professeur fou ka te mayera wolo kan et pourtant professeur kan yere wolo la de bon ne professeur invité depuis anga sigi folo anga kana yere wolo kon la ni manga mi ra jate mena bi ka fo ko akuma wule no ka te dabi o yere wolo ka cheka wuli ka o koni o kele de majela krengren yala le sommet de Pau ambe takuba ko kuma na ya forain o chen mais wa soro yere wolo mun ke folo yere wolo ya blinga sigi anga nyemko dala ka amana blenga sigi wakati anga nyemko dala ya iba e mangante da France okera donc amé yere wolo fola ni professeur ko kan anga kele ni ko ni te nobo ma yira la kapo Serval akake Barkani akake takuba bi yere wolo ka wuli ka jodo bi on me wakati mena ko sisan anye boli pempe boloda ni yere wolo boli boloda ka ban non seulement Koulouba be trembler mais ibita soro Champs-Élysées la yemo ko te suno koy o te yere foyo o active no prévu be no beoyi ibeka nous convoquer kata po wakati mina asorla mon fait asorla yere wolo ka 10 janvier boli fait okera anye mune nyine ango ibeka kata fo siriki sigina ka sa kata fo ibe Macron ou nana sport su Serval min kon la ka yele maka ke Barkani bi vraiment alhamdulillah u ta ke ukata ike be ka ma se ka to de fo ko gele ana na yende o kofe anye bogal limin ko o kofe
ko sommet de Djamena o y'a sɔrɔ o fana bolo dalen don. Yano cɛ Mauritanie kɛra Nouakchott kɛra o. Nouakchott kɛra dimanche voilà Nouakchott kɛra. C'était la même chose. Donc pour dire aujourd'hui anw bɛ kɛlɛ min na k'a fɔ an y'an sigi k'an dan sisan b'a sɔrɔ Faransi ye y'an filenkolon ci k'a dagakolon ci. Bi Takuba ko kuma min bɛ ka fɔ mun bɛ ka na n'a ye Takuba ye mun ye. Bamuru. A tɛ i n'a fɔ ko Takuba ko Barkani bɛ k'a bɛ ka yɛlɛma ka kɛ Barkani ye dɛ. Non. A tɛ ka yɛlɛma. Ayi a tɛ ka yɛlɛma dɛ. U bɛ ka don ɲɔgɔn na de. U bɛ ka don ɲɔgɔn na de. Faransi président nu ko Barkani ko bannen u bɛ ka substituer a la. Maintenant ka a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko Faransi dɔrɔn tɛ ko européens de don mais européens jɔnw de don. Ne ko ko Europe bi e bɛ se ka Europe fɔ bi ka Europe jamana 5 cité k'i ma Russie fɔ wa. A ka gɛlɛn. E bɛ se ka Europe jamana 5 cité k'a fɔ k'i ma Turquie fɔ wa. Allemagne. E bɛ se ka Europe jamana 5 cité k'a fɔ k'i ma Allemagne fɔ wa. A ka gɛlɛn. Mais est-ce que olu b'a kɔnɔ. Takuba min n'a y'a annoncé po a ka mission ye mun ye ko conseiller assister et accompagner. Takuba mission bɛɛ filɛ nin ye koyi. Est-ce que o de bɛna an bɔ an ka gɛlɛya in kɔnɔ yan. Assister conseiller et puis accompagner. O de ye Takuba yɛrɛ mission ye. Maintenant o kɛlen ni jamana jumɛnw ye. U ye réunion fɔlɔ min kɛ. U ye réunion fɔlɔ min kɛ i b'a dɔn k'a fɔ hali ninnu ka Sahel ko kun ka propagande de don. A bɛɛ kun ye Mali de ye. A bɛɛ kun ye kɛlɛ bɛɛ kun ye Mali de ye. Sahel ko u ye min kɛ réunion fɔlɔ min kɛra fɔlɔ le 13 juillet o réunion ye jɔn ni jɔn état jumɛnw fara ɲɔgɔn kan. État membre minnu bɛ Takuba kɔnɔ la parce que u b'a fɔ TFT ye mun ye la taxe des forces Takuba. O de tɛ o ye olu ye jɔnw ye jɔnw y'a réunion fɔlɔ kɛ minnu tun bɛ a kɛnɛ yɛrɛ kan en présidentielle o ye Faransi Estonie République tchèque ani Portugal minnu bɛ ka na olu bɛ ka na a bɛ ka na anw de kama yan dɛ yɔrɔ pays africain m'o tɔgɔ fɔ la o ye minnu b'a kɛnɛ kan ye maintenant jɔn tun bɛ visio conférence la o ye Mali hein Mali dɔrɔn dans le Sahel Mali Suède Italie, Belgique, Pays-Bas, Danemark, Roumanie, ani le commandant même, le commandant yɛlɛma ka k'a ye ani o. Olu dɔrɔn de tun bɛ yen. Jamana wɛrɛw ni organisation wɛrɛ minnu fana y'a assister comme ça, o fana ye jamanaw ye i bɛ t'i miiri diɲɛ jamana wɛrɛ minnu n'a yɛrɛ k'a fɔ hali kɛlɛkɛ ninnu bɛ kɛlɛ dɔn yɛrɛ i n'a fɔ Chypre ninnu ani Norvège Chypre ninnu bɛɛ b'a la. Chypre ninnu bɛɛ de b'a la. Ok. Maintenant olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i tɛ pays africain y'a la min bɛ fara kan fo Niger dɔrɔn de faralen don kan Burkina t'a la u bɛ ka fagali juguw kɛ yɔrɔ min na Tchad t'a la Mauritanie mɔgɔ t'i da don o kuma la donc o ye mun fɛn sugu ye donc pour que k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ nin fɛn min don nin bɛɛ ye dɔrɔn Faransi taara ka taa forokiya bɔ sanba la ka taa pantalon ni t-shirt don a la ko Madu don donc Takuba o de. Ok. Jibril Jalo. Oui. An bɛ ka taa nin tacogo in na tan. Yala ni anw yɛrɛ ma bɛn fɔlɔ est ce que an bɛ se Faransi la. Bon an bɛnnen don mun na kunkilenna bɛɛ ye kelen n bɛ se k'a fɔ n ka jama bɛɛ ye kelen parce que hakilinaw tɛ kelen dɛ. Hakilinaw de tɛ kelen mais kunkilenna bɛɛ ye kelen parce que a bɛɛ ye Maliko ye. Musa n seginna kan n k'a ka fasoko o du tɛ taa n'a a y'o yira bɛɛ la. I b'a dɔn n fa Sidiki kɔni n tɛ se k'o ta fɔ n ka amiral Ben maa si tɛ se ka Ben ka fasoko kɛlɛ fɔ n yɛrɛ bɔra k'a ka wale dɔw fɔ a ye mais n bɛ min fɔ Musa ye toujours Faransi ko in ye yɛlɛkoma yɔrɔ ye parce que Barkani min filɛ ka fɔ nin ye tan ko Serval yɛlɛmana ka Barkani tun ye Faransi kelen de ye mais Faransi tilala ka taa maani dɔw de ta tuguni. Serval de tun ye Faransi kelen wa. Serval tun ye Faransi kelen ye a nana ni Barkani ye ka taa maani dɔw ta parce que ne b'a kɛ mɔgɔnin dɔw de ye quoi n'i taara Portugal ninnu ni Estonie ninnu fɔli ye kɛlɛko la. Est ce que o tɛ Takuba de ye est ce que Barkani tɛ Faransi dɔrɔn de ye. Barkani ye jamana 8 de ye. Faransi ni jamana 7 ka fara a kan Barkani a bɔr'o de la k'a kɛ 14 ye sisan an filɛ yɔrɔ min na. A bɛ ka taa dɛmɛbagaw de ɲini a ye wara y'a ka misi faga ou bien a ka sama faga donc n'a b'a dɔn ko minnu bɛ a b'olu wele ka na a ye na n ka dɔnni d'aw ma ne de ta don anw sigilen bɛ k'o lajɛ c'est pour vous dire que toujours n bɛ professeur ye a kuma fɔ mais professeur ni tɔgɔtɔ filɛ n kɔnɔ Kuyate kan ka sigi de an maliyɛnw k'u lamɛn quoi an k'u lamɛn mun kan. O de tɛ ka kɛ nin ye. A y'u fila dɔrɔn anw yɛrɛ kana yala ne ni Musa parce que ne ni Musa
problème Musa ne ma do fanga la ne ko caman kɛ ne bɛ ko kɛlɛ kɛ mais Musa bɛ ka min kɛ sa Musa ye kuma de kɛ ne mago bɛ Musa de ka wale kɛ k'a to fɛn na wale jumɛn par exemple a ka école dɔ dayɛlɛ Moro Keyita ka denmisɛn hakilina dɔrɔn bɛ kalan o kɔnɔ ale ka salaire ka taa o la ka to députation na a ka sɔrɔ ka tila ka weleli kɛ RP mɔgɔw ye n'u b'a ka opposant wolo ka na fara a kan jamana marala c'est honorable mɔgɔ den tɛ ko ye on est fier de l'avoir avec nous ce soir parce que a bɛ ka kuma min fɔ donc n'ale kun jɔra a bɛ k'a fɔ cogo min a jɔra dɛ ayi non Musa ma jɔ Musa président y'a jaabi Faransi ko ale tɛ se ka jɔ ka i bɛ ka bɔ kuma la koyi président y'a jaabi fo président ka t'i jaabi mais jaabili in lajɛ jaabili i b'a dɔn yɛlɛkoma yɔrɔ ye min ye mɔgɔ bɛ k'i jaabi c'est comme Faransi filɛ ka min ka an na sisan an bɔra ka kɛlɛ kɛ parce que depuis minɛli kɛra moi je me sens yɛrɛ wolo ne ye yɛrɛ wolo de depuis Asimi ye jo di ne ma bɛɛ yɛrɛ ka jo di ne ma ne ye yɛrɛ wolo de ye donc pour que k'a f'i ɲɛna maintenant Faransi ko in an ka Faransi gɛn ka bɔ an da la a kuma fila tɛ maliyɛnw ka ni Musa kun ye assemblée président y'a donni ma a tun bɛ kɛlɛ kɛ ko ka na ni accord ye donc an ka kɛlɛ kɛ Musa ninnu ɲɔgɔnnaw ka kɛ comment dirais-je olu ka kɛ assemblée président ye maintenant Kuyate min filɛ nin ye ministère yɛrɛ man ka sigi ni Kuyate tɛ ministère de la culture kunna a kan ka ɲɛmaw yɛrɛ f'u yɛrɛ ye fɔlɔ a ye jo de ye yan'a ka na o sigi ka jamana kunkanko fɔ ni joli b'a yɛrɛ dɔn fɔlɔ hakɛto hakɛto bɛ kuma awɔ hakɛto kuma kan awɔ ayi hakɛto n k'u joli n bɛ fɛ ka fɔ u yɛrɛ ye jɔ de ye fɔlɔ quoi n ka m'o ma quoi hakɛto bɛ kuma kan a faamuna Kuyate Massi wagati y'a bɛɛ di professeur ma miniti 4 b'i bolo Massi mago bɛ k'a kɛ miniti 5 teliya la miniti 5 ok an bɛ sɔrɔ k'a tɔ tila Massi bɛna min f'i ye diɲɛnatigɛ la an filɛ ka nin min kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ an ti bɛrɛ dɔn mais an lɔnni tɛ o bɛ se ka kɛ quoi parce que an fɛ yen nɔ i ye fɛn fɛn dɔn bɛɛ ne dɔnni kɔfɛ o de wele ko dɔnni an de y'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan ko maliyɛnw kana jɔrɔ u kana kule u kana fɔ u b'u yɛrɛ faga Faransi tali o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye Faransi m'a fɔ k'ale b'a ka koso n'a ka kasa ta avant décembre wa an b'a bɔ barika na ka na kɛ takuba ye n ko Faransi bolo nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka Faransi ka na ni ko minɛ cogo dɔ ye mɔgɔ bɛ min faamu parce que Faransi y'a dɔn bi k'a fɔ k'ale ka ko o ɲɛ dɔnna Mali kɔnɔ donc an bɛna ni sira wɛrɛ ye n ka bɛɛ sɔrɔla dɔ ka kɛlɛ de fɛ ça veut dire que olu tigilamɔgɔw hali n'u ye lɔlɔma ye u bɛ ka min ɲini u b'o dɔn o ye kelen ye donc k'a ɲini mɔgɔ fɛ u ka yafa professeur ma u ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma Kuyate dɔgɔyali la Kuyate tɛ dɔgɔyali ma donc Maliko la fɛn fɛn mana i da diya fɛn fɛn mana i diya a kɛ ni Mali de kɔni bɛ bɔ bolo la c'est ce qui m'intéresse Mas mɔgɔ kana fɛnw dabiri k'a fɔ a bɛ jamana ci Moribo kun sɔnna communauté ma n'o y'a ni Faransi ka jɛ n'est-ce pas mais n ko Moribo kelen san 2 kɔfɛ de nana fɔ maliyɛnw ɲɛna ko a de ta tun ye tiɲɛ ye o de kama 5 septembre kɛra drapeau yɛlɛnna don min na o de kama 20 janvier kɛra ɲinini kɛra ko Faransi ka gɛn o de kama a fɔra ko anti CFA ko la mais u b'a fɔ n ko Moribo y'o kɛlɛ kɛ mais Moribo kɛlɛ kɛ don min na minnu dɔw kun ko u tɛ Moribo ka hakilina fɛ pour que an ka taa communauté la Segu tura fɔ wagati min na ko ayi mais n ko wagati min na Moribo ko sisan ko an ka na an ka indépendance totale ta olu ye Moribo kɛlɛ mun na min f'i ye caman b'a fɔ ko Moribo sɔnna k'a bɛna CFA ko la mais CFA ye tɔgɔ de ye o Moribo ninnu ye min kɛlɛ o ye nin mécanisme CFA de ye CFA bɛ lawale a bɛ dun cogo min na a bɛ labaara cogo min na Moribo ninnu ko k'u t'o de fɛ ce n'est pas le nom kana kɛ tɔgɔ ye Moribo ko ninnu ye min ɲini Moribo ninnu ye min ɲini n'a ma ɲɛ ko Faransi tiɲɛ à ce que an n'a ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nafolo ko ta sira kan ko a bɛ se ka kɛ ni condition min ye o ye CFA dɔrɔmɛ 1 égale à franc français dɔrɔmɛ 1 Moribo ninnu ka proposition kun y'o de ye o professeur ka document min b'a bolo a ɲininka o document kɔnɔ mun de fɔra Moribo fɛ ni jaabi kɛ mais u b'a kuma ta ka fɛn i b'i yɛrɛ ɲininka finalement e kuma an bɛ jamana jumɛn de kɔnɔ n bɛna min f'i ɲɛna Mas an filɛ jamana min kɔnɔ an mago bɛ jamanadenw ka formation sɔrɔ politique sira fɛ la formation politique idéologique ne y'a fɔ yan n ko jamana kɔnɔdenw u jɔra ko IBK ka taa a taara u jɔra ko yɛlɛma ti jɔ jamana sigikanba la mais IBK taara ni sababu min ye mun ma jɔ kɔrɔ n'o de fana majɛ ye n'o jɔli fɛrɛ bɛ sen na e ka mɛn ko jamana kɔnɔdenw ka jɔ n'o fɛrɛw tigɛli sen na a bɛ tila k'a fɔ tugun ko non ko kɛlɛ kun t'o ye i b'a fɔ parce que an ka kɛlɛ kɛra jumɛn ye
k'an ka mɔgɔw de kɛlɛ k'an ka Amadu Tumani Ture kɛlɛ k'an ka IBK kɛlɛ k'an ka nin kɛ k'an ka Jɔnkuna kɛlɛ mais u bɛ ka waleya min kɛ mun o tɛ kɛlɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn Choguel an filɛ don min ko bi a ye nin kuma ninnu caman fɔ ka taa sɔrɔ a tɛ fanga la k'a caman fɔ k'a to fanga la bi ni Choguel ye kuma kura fɔ accord ko la o Choguel min n'o filɛ an kunna premier ministre la bi faamaw jɔrɔ kun ye tɛ dɔrɔ si ye parce que ko jamana kɔnɔden fanba bɛ yen hakili ka fɛgɛ n'i ko k'i bɛ kɛlɛ dɔ boloda ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ jugu fɛ minnu b'a kɛ sababu ye k'o jamana kɔnɔdenw yɛrɛ su ka bila la ka se k'o jamana kɔnɔdenw labɛn pour que faamaw ka se k'u jɔ k'a fɔ k'o tɛna bɔ a la an b'o k'o walanda min di an bɔra fo Kayi de dɛ ale bɔra ka na joni bolobana b'a fɔ ɲuman ne bɔra fo Kayi de ka na nin de b'a la voilà donc an tɛ kelen a ka ɲi tan merci ok donc sisan a tɔ ye miniti 8 an bɛ fila di bɛɛ ma voilà miniti 2 professeur kuma fili bolo ni Kuyate bɔra fo Kayi de n bɛ Kuyate fo a ka wuli ka jɔ la n y'o de fɔ n'a y'a faamu dɔrɔn a tɛ gɛlɛya o parce que a bɛ kuma dɔw fɔ a bɛ taa k'o contraire fɔ a ko jamanadenw mago bɛ formation politique la formation idéologique ale bɛ kɛ k'o fɔ waati min na o waati kelen sisan Union européenne ye baara jumɛn kɛ a ye an ka parti politique a y'o jeunes damadɔ fara ɲɔgɔn kan ka formation dɔ bila sen kan ko école politique Union européenne y'o kɛ avec l'appui de la France ale bɛ baara la France b'a ta la ne ye min fɔ a ye n'a y'a faamu n bɛ honorable Jara fo parce que vraiment je comprends que ale ye n ta fan faamu kosɛbɛ quoi n bɛ segin o de kan yanni ka jigin i bin yɔrɔ la i bɛ jigin talon yɔrɔ la i bɛ kuma daminɛ la i b'o kan n b'o kuma in kan kosɛbɛ c'est à dire que an k'an yɛrɛ dilan fɔlɔ e m'a fɔ n ko France kɛlɛli man ɲi o f'an k'o bɔ a la i m'o fɔ n b'o fɔ tile kelen et puis je suis panafricaniste n ye kɛlɛ min kɛ farafinko la n y'o fɔ o dama tɛ dɛ ale m'a fɔ k'a bɔra Kayi moi j'ai formé au Bénin et en Guinée ne ye formation kɛ Bénin ka formation kɛ Guinée u cadre ka t'u former sur le panafricanisme ale ta ye Mali ye ne ta tɛmɛna Mali kan n b'a fɛ k'o de fɔ a ye donc mɔgɔw mago bɛ min na o ye miniti 1 merci pour que ɲɛmaaw ka se ka jɔ pour que ɲɛmaaw ka jɔ u ye fili minnu kɛ fo ka corriger tant ka ma se ka ɲɛmaa jɔlen sɔrɔ Faransi ko kɛlɛ a tɛ taa yɔrɔ si pour que Faransi ka taa ɲɛmaa bi jɔ i n'a fɔ Paul Kagame jɔra cogo min Rwanda i y'a faamu n'an ye ɲɛmaa exemplaire sɔrɔ Faransi bɛ taa n'a yɛrɛ ka sɔrɔ a ma gɛn Modibo Keyita ye Faransi Modibo Keyita ma marifa ta ka Faransi gɛn mun y'a to Modibo Keyita ye Faransi kɛ Modibo Keyita ka kɛcogo a ka comportement a n'a ka stratégie a ka fɛɛrɛw o de y'a to Faransi taara o m'aw fo i ka bɔ kuma la an lamɛnbaa cɛ ani muso bɛɛ fo n bɛ co-débatteurs fo fili yera kuma na an b'o yafa ɲini kɛ woro sarala ok k'a ɲini k'an bɛn nin ɲɔgɔn na caman ma ni Ala sɔnna ma i Sugore ka kuma di Musa ma ok miniti 2 ne tɛ miniti 2 bɛɛ kɛ ne kɔni bɛ hali bi maliyɛnw wele sigikafɔ la kuma dɔw b'a fɔ ko sigikafɔ ye damu ye chaque fois que n'an sigira n'an kumana ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn tagafan dɔn Mali bɛ jɔ o de kan siga t'a la bi ka professeur Sugore fo ka empereur fo Diallo ka Sidiki Kuyate fo kuma minnu fɔra yan bi je pense que a bɛɛ kɛra Maliko kuma de siga t'a la bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ de kan anw bɛ nin kɛlɛ in daminɛ wagati min na surtout ne b'a daminɛ wagati min na assemblée kɔnɔ je pense que ni fɛn kun don n tɛ bɔ ka kuma nin fɔ c'est je veux dire quoi ici n b'a fɛ ka mun de fɔ yan mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye yɛrɛ kɔ tan don bi anw minnu ye jamana siniɲɛsigi ye peut-être que an bɛɛ sifinnakaw ye ni nata ko ni wari ko ni fɛn wɛrɛ ko don jɔyɔrɔ ko kun don je pense que sisan kun tɛ ne sɔrɔ nin plateau in kan ye bi ɲɛmɔgɔya a bɛ daminɛ ala anw yɛrɛ bɛ comportement minnu kɛ tan don ne bɛ misali ta n yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne balila mɔgɔ caman balila k'a ye k'a fɔ ne kɛra wasaden wasabulon kɔnɔ u yɛrɛ ɲininka a kɛra cogo jumɛn donc mɔgɔ tɛ se ka na o cogoya la k'a fɔ k'i bɛ tila ka na don ko dɔw la mais k'i bɛna don jamana janfa la donc an bɛ baara kɛ ten tɔ an kan k'a to minnu bɛ na an kɔfɛ c'est vrai aujourd'hui n'i y'an ka jamana jateminɛ fili fɛn caman bɛ yen mun b'an jɛ an ka démocratie yɛrɛ taabolo la
professeur ye école politique fɔ an fɛn fɛn donna parti politique la mɔgɔ m'an formé koyi kuba minnu kɛra an na an y'an ka expérience sɔrɔ ten de pour que a ka fɛn donc an fana b'o expérience an b'olu lege génération tabarikala foli kɛ donc an bɛ baara kɛ la o cogoya la donc nin bɛɛ ye jamanajɔ baara de ye n'an sigira ka kuma ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn hakilinataw ye an bɛ ɲɔgɔn hakilinataw faamuya donc an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka jamana in suma ka lamɛnbaga ni lajɛbaga fɛn bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna caman ma a diyara n ye Djibril Diallo Masi i y'a fɔ cogo min na n bɛ foli kɛ Kuyate fo toujours ka professeur fo ka honorable yɛrɛ fo ni ye aw fo n bɛ Peace FM la lamɛnbaga bɛɛ fo k'a fɔ ko AESO ma ko un pour tous tous pour un empire pour toujours mais n tɛ se ka bɔ kuma la n'i m'a fɔ ko anciens bɛ article ko kɛlɛ min na bi réellement kɛlɛ in M5 ka kɛlɛ don on restera toujours debout et vigilant k'o fɔ Choguel ye k'o fɔ Assimi ye jamana kalan nɔgɔ tɛ se ka yala Moro Keita kulonkɛla fɛn bɛɛ la fo ale hali o cadre politique o créé en 62 et réforme 62 a tun b'a kɔnɔ ko k'ale politiciens kalan an ka ɔkɔli ni ferme de kun sirilen bɛ ɲɔgɔn na baganmara yɔrɔ o kalan tun bɛ yen jɛgɛmɔ yɔrɔ o kalan tun bɛ yen mécanicien ko k'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na o ye nin bɛɛ cɛ nin bɛɛ tun bɛ réforme kɔnɔ jusqu'à ce que jamana wɛrɛ yɔrɔ ta donc anw bɛ yan bi anw bɛna mun de kɛ donc a ka di ne ye bi don min na u bɛ bɔ lycée technique la ka na assemblée kɔnɔ ka na fɔ ko anw kɛra an yɛrɛ ta ye o ka kɛ professeur ni Sogore ni honorable Kuyate ani ne ni Musa yɛrɛ ni malidenw tɔ Masi e yɛrɛ b'an kɛrɛfɛ an bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɔ yan fo Kidal ne ka laɲini o de ye merci k'i fo Kuyate Mas kuma dɔ la ni an ye nin kuma ninnu daminɛ dɔw b'a fɔ ko yɛlɛ an k'o kɛlɛ kɛ ko miliyɔn dɔ tununa k'an ka t'o yɔrɔ ɲini mais kɛlɛ bɛ ka miliyɔn hakɛ min tiɲɛ ale t'o dɔn walima a bɛ ka miliyari hakɛ min tiɲɛ a t'o dɔn kelen Faransi ka CFA ko o bɛ miliyari hakɛ min tiɲɛ an kunna san kɔnɔ ale t'o dɔn donc i b'a dɔn an n'u tɛ se ka ɲɔgɔn ye o bɔlen kɔfɛ dɔw b'a fɔ ko loi de la programmation militaire et d'orientation ko loi de la ko mun loi de programmation et d'orientation militaire a tɔgɔkan compliqué don an ma nka an b'a ɲɛfɔ dɔrɔn k'a fɔ ko Faransi de ye accord n'o ye bɛnkan makangali sira fɛ bolonɔ bilala an ni Faransi de ɲɔgɔn cɛ o la sisan nafolo dɔ de nana ko o siraw kan jamana ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ ko sisan lakana sira kan an ka kɛlɛcɛw bɛ se ka labɛn olu siraw kan Faransi ka accord kɔnɔ ko ni e mɔgɔ min t'o dɔn n'i ko k'i ne ka sigi ka débat k'o kan ne bɛ yɛlɛ la quoi ok n bɛna min f'i ye Mas ka bɔ kuma na n bɛna Mas s'il te plaît Mas n'i bɛ maa minnu b'a fɔ ko loi de la programmation militaire k'a taara yɔrɔ min na u ɲininka fɔlɔ ko accord défense min siɲɛna kɔnɔ e b'a dɔn wa n'i y'o dɔn i b'a dɔn ko wari taara min na pour que i kana ɲininkali kɛ e kuma ko Faransi d'o dun wa le 10 janvier u bɔli senfɛ u taara sigi min kɛ Po ni Burkina président Christian Kaboré mun fɔ ko Macron ko an bɛ nin yɛrɛ bɛɛ la o ko le thème ye nafolo min di ko a nafolo taara yɔrɔ jumɛn n ko ɲininkali kɛra Macron la donc u bɛ ka min fɔ n na dɔrɔn nafolo caman bɛ ka kunu Mali kɔnɔ yan bi Kuyate an b'i fo foli kɛ waati dafara an bɛ foli kɛ bon k'a bi ta bila an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ parce que bon an bɔra Kayi an ma ko an ma fo wɛrɛ kɛ bon a bɛ se ka kɛ kumaw dɔ tilala min ma bɛn bon merci k'i fo ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo n b'a dɔn faamuya caman o sɔrɔla la école maître b'u ka hakɛ ɲinini na gouvernement u ni o bɛ ɲɔgɔn na nka k'u hakili to anw fana denmansaw la anw fana ka hakɛ f'u hakili to o fana la hakɛ ɲini ka ɲi dɛ nka nin hakɛ bɛɛ lajɛlen ɲinitɔ anw denmansaw anw fana ka hakɛ bɛ ka tereke u k'u hakili to o la Kuyate ale tun bɛ yan honorable Sidiki Kuyate yɛrɛwolo debout sur les remparts ka taa se Musa Jara ma AESO tɔgɔ la professeur Sogore a tun bɛ yan ale ni Djibril Diallo an tun bɛ Mali Sadio sanfɛ n'ale kunnafoni diyɔrɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka taa se Peace FM en direct ani Peace FM fiɲɛ siraw olu fɛ